Ko Yesu ne ka hakɛw ta. et tu m'as sauvé. I ye ne Je kisi. t'appelle Jésus-Christ. Ne b'i wele Yesu Krista. Tu es mon sauveur. I ye ne kisiba ye. I ye ne kisi. Disons, je t'appelle Jésus-Christ. Je t'appelle. Ko an k'a fɔ k'an bɛ Yesu Krista wele. Awɔ ne b'i wele Yesu Seigneur, tu es mon Krista. sauveur. An b'a fɔ n ko matigi i ye ne kisiba ye. Seigneur, tu as pris mes fautes. Matigi i ye ne ka hakɛw ta. Et tu m'as sauvé. Et tu m'as I ye ne kisi. Je t'appelle Jésus, mon Seigneur. Je Ne b'i wele Yesu ne tigi. Jésus, tu es mon Seigneur, tu es mon. I ye ne tigi ye. Ma vie t'appartient. Ko ne ka ɲɛnamaya y'i ta ye. Et je suis à toi. Et je suis Ko ne y'i ta ye. à toi. Disons, je t'appelle Jésus-Christ. Je t'appelle Jésus. Tu es mon berger. Tu es mon berger. I ye ne ɲɛminɛba ye Yesu Krista. Ne b'i wele. I bɛ ne senda ɲɛw minɛ. Dans de verts pâturages, dans de verts I bɛ ne ladon nakɔforo nugulenw kɔnɔ. nous disons Jésus, Jésus, An b'a fɔ ko Yesu. An bɛ Yesu wele. Jésus-Christ, Jésus, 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 je déclare Jésus-Christ, Jésus. Ton nom est meilleur que les parfums. Jésus, Jésus, Jésus-Christ. Je t'élève, Jésus, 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 le nom de Jésus-Christ est au-dessus de tout. Le nom de Jésus-Christ est au-dessus de tout. Le nom de Jésus-Christ est au-dessus Awɔ de Yesu tout. Krista. Au nom I bɛ fɛn bɛɛ kunna. de Jésus-Christ, tout genou Yesu Krista tɔgɔ la. fléchira. Par Kunbɛnɛ le bɛɛ bɛ nom i gan. de Jésus, Yesu Krista nous tɔgɔ sommes fɛ, transformés. Comment anw comprendre bɛ bayɛlɛma. qu'un nom si simple puisse faire tant de bien? Ko an b'a faamuya cogo di ko o tɔgɔ nɔgɔman bɛ se ka o ɲumanba kɛ. Fait fuir Ko ni Yesu tɔgɔ dɔrɔn welewele bɛ da, Tu o peux bɛ essayer jinɛw d'utiliser laboli. tout autre prénom. Aucun démon. I bɛ se ka tɔgɔ wɛrɛw fɔ, Mais lorsque tu ka dis jinɛ foyi le tɛna bɔ nom a de nɔ na. Jésus, les esprits impurs s'en vont. Ko o nijuguw bɛ taa ni Yesu tɔgɔ welela. Je déclare le nom. Je prophétise le nom. C'est le nom de
C'est le nom de o ye Yesu tɔgɔ de ye. Le nom de Jésus-Christ guérit les malades. J'ai vu le nom de Yesu Jésus. tɔgɔ bɛ banabaatɔw kɛnɛya. Jusqu'au nom de Jésus. Ni Yesu tɔgɔ welewele dara dɔrɔn banabaatɔw bɛ kɛnɛya. Jusqu'au nom de Jésus. Des paralytiques se O lèvent. Yesu tɔgɔ la u bɛ kɛnɛya. Un simple nom qui fait lever des paralytiques. Un simple nom qui fait disparaître des cancers. Mɔgɔ munukulenw bɛ wuli ka taama Yesu tɔgɔ la. Mais le nom de Jésus Ko o est tɔgɔ spécial. nɔgɔn bɛ mɔgɔw lawuli minnu tun Cela munukulen confirme don. ce que disent les textes. Il a reçu le nom au-dessus de tout Ko o nom. tɔgɔ min bɛ Le bɔnbanaw sang latunu. au nom de Jésus. I bɛ se ka tɔgɔ bɛɛ si filɛ. Nka Yesu tɔgɔ de ye tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye. O bɛ kuma sɛbɛnnenw sɛbɛntiya ko a ye tɔgɔ bɛ sɔrɔ min bɛ tɔgɔ tɔw bɛ sanfɛ. Ko o cogo de la ni Yesu tɔgɔ fɔra kunbere bɛɛ b'i gan Yesu ye. O la an k'a fɔ ko Yesu Krista tɔgɔ la. J'élève le nom de Yesu kuntigiya ta. Jésus, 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 j'élève le nom de Ko ne bɛ Yesu tɔgɔ kɔrɔ tan. j'élève ton nom, j'adore ton nom, je célèbre ton nom, Yesu, glorifie ton nom, Yesu, prosterne devant ton nom, Yesu, tu es Jésus, Yesu. nul n'est comme toi, Bɛ Yesu tɔgɔ kɔrɔ tan. B'i tɔgɔ welewele da. B'i tɔgɔ kɔrɔ tan. B'i tɔgɔ bato. élève ton Ne b'i tɔgɔ majamu Yesu. Ka nɔrɔ da i tɔgɔ kan. Ka n majigin i tɔgɔ kɔrɔ. Ko e de ye Yesu ye. Mɔgɔ si tɛ i n'a fɔ e. B'i tɔgɔ kɔrɔ tan. N bɛ nɔrɔ da i tɔgɔ kan. B'i tɔgɔ majamu. Ka i tɔgɔ kɔrɔ tan. Yesu. An bɛɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ ko Yesu. Je t'appelle Jésus. Tu es mon époux. Ma vie Ne b'i wele Yesu. et je suis I ye ne furukɛ ye. à toi. Brinda solo brada brada solo. Ne ka ɲɛnɛmaya y'i ta ye. Ladies glory and rababa. Inda baba shakataria. Wa ne ye e ta ye. Brothers glory and rababos. Rida brada sikatariant. Subakatari mama mama jenda. Glory and rababa brada sendele de ende. Kotaya mama mama mama. Robraya senda la rima kanda. Shokata yanda la mayo gabraya. Shelebraya letita sakata yata. Elebraya oh c'est makataya. Comme Moïse l'a dit dans le désert. Il ne voulait pas se contenter de la An ka présence kuma d'un kankuraw ange. la. An ka kan kɔrɔ ta an ka delili kɛ. Même si l'ange lui offrait I n'a fɔ Musa y'a fɔ kungo kolon kɔnɔ cogo min. il ne voulait pas aller plus loin. Ko a kun tɛ fɛ ka mɛlɛkɛw dɔrɔn ka yɛrɛya ka o kɛ k'a wasa. C'est notre Ko prière. hali ni mɛlɛkɛ kun ye o kana di a ma. C'est notre prière. Pas à pas, sans
a kun tɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ni e yɛrɛ tɛ ale fɛ. Wa o kelen y'anw ka delili ye. O y'anw ka delili ye. Ko an tɛ sen na ɲɛ kɛ ni e tɛ. Ko ne tɛ taa ni e tɛ matigi ye. Pas un pas sans toi, Jésus. Pas un pas sans toi. Shendarada bros, erekatarianda rabaselema, arakatarianda rabaseka, labraya. Ko an tɛ taa ni e tɛ matigi. Pas un pas sans toi. An k'an kan kɔrɔta an ka delili kɛ an ka kumakan kuraw la. Ko an tɛ sen da ɲɛ kɛ ni e tɛ matigi. Ko Yesu an tɛ taa ni e tɛ. Ne ka Ala an tɛ taa ni e tɛ an fɛ. Matigi ne tɛ se ka foyi kɛ ni e tɛ. Ko ne tɛ se ka foyi kɛ ni e tɛ Yesu. Ne ka Ala ne tɛ se ka foyi kɛ ni e sen ti a la. An ka kumakan kuraw la. Ne tɛ foyi ye ni e tɛ matigi. Ne ka Ala ne tɛ foyi ye ni e tɛ. Matigi ne tɛ foyi ye ni e tɛ. Ne ka Ala ne tɛ sen da ɲɛ kɛ ni e sen ti a la. Ko ne tɛ fɛ ka furu kɛ ni e t'o la matigi. Ko ne tɛ furu fɛ ni e tɛ yen matigi. Awɔ ne ka Ala e de ye fɛn bɛɛ ye ne bolo. Yesu e ye fɛn bɛɛ ye ne bolo. Ma vie n'a pas de sens si tu n'es pas là. Mon aide n'a pas de sens si tu n'es pas là. Ma vie n'a pas de sens si tu n'es pas là. Mon aide n'a pas de sens si tu n'es pas là. Mes projets n'ont pas de sens. Ko kɔrɔtɛ ne ka kobolodalenw na ni e t'a la. I lajɛ nafa tɛ o la ni e tɛ yen matigi. Ni kobolodalen nafa t'a la ni e tɛ yen. Ko hali kɔrɔtɛ ne ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ni e tɛ yen. Wa e de ye fɛn bɛɛ ne bolo matigi. Yesu ye fɛn bɛɛ ye ne bolo. I kan kɔrɔta matigi yɔrɔ. I kan kɔrɔta. An ka welewele da, an ka kanuya welewele da Yesu ye.
anga wele da amba kanu kase hake mima amba bato kase hake mima ko amba wele da matigi angan kankoro taka kuma kankuro wula ka delli ke anga togo ta ni alete an pipoye ni ete ne ka ala ne te foye nte se ka foye ke ko korotene ka ɲɛnɛmaya la ni ete ala ko korotene ka kobolodalew na ni ete olu la nafa tɛ ne yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la ni ete yi L'église n'a pas de sens si tu n'es pas là. Mon message n'a pas de sens. O kɔrɔta an ka kalandi la ni ete yi ne yɛrɛ mumɛ nafa tɛ a la ni ete matigi an be I kanu matigi matigi Yesu an be duba da I tɔgɔ senu kan I ni ce ka tugu I ye fɛn bɛɛ ye anw bolo Yesu ko n'i ka yɛrɛya be yen an hakili be sigi o be ɲɛnamaya di I ka kuntigiya ta nin waati kan I ka fɛn bɛɛ ɲɛ minɛ I ka yɛrɛya fɛ I ka kuntigiya ta nin waati kan I ka fɛn bɛɛ ɲɛ minɛ an ka kumakan kuraw la an k'an kan kɔrɔta ka delili kɛ an ka taa ɲɛ ka delili kɛ an ka kumakan kuraw la ko sɔgɔmada ngɔmi lolo min be mana sɔgɔma e ko do an k'an kan kɔrɔta an ka kumakan kuraw la an ka delili kɛ ko e de ye sira ye e de ye yeelen ye an be nisɔndiya kulekaw ni tɛgɛrɛfɔkaw layɛlɛ e yɛrɛ Yesu an b'i kanu Yesu an b'i kanu Yesu an b'i kanu Yesu
sotaya. Ekanda la rebra boka. Umala senda rabe. Ashabra ye katayo. Orobra kata la braya. Ontele mama mama. Cerebraya ondota. Cerebraya sabe. Orobraya andorro. Cerebraya de kata rebra onde. Yo mama ye mamo. Chebara loro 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 loro. Oh yo yo oh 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 oh. Angala tanu. Dɔw bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ Yesu tɔgɔ ye. Dɔ ka amina ɲuman di Yesu ma. An bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ an ka Ala ye wa n'an ka masa. An Ala tanu fɔ. A barika Yesu. I bɛ se ka duba da matigi kan ka tɛgɛrɛ fɔ matigi ye sigiɲɔgɔn ko la. An Ala tanu. Nɔrɔ ka da matigi kan. Nɔrɔ ka da matigi kan. Duba ta ye sigiɲɔgɔn ye ko kura. Amina. Ko duba b'an ye nin kalan waati la. A fɔ i sigiɲɔgɔn ɲɛna k'a bɛna ta sanfɛ. Amina. Matigi ko a ka kuma kɔnɔ. Ko aw ye sankolola kow ɲini. Kolosikaw kitabu sura 3 verset 2 ko a ye sankolola kow ɲini aw kana dugukolola kow ɲini. An ka Ala tanu. Amina. Amen. On va rendre grâce à Dieu pour les chants. On va garder une petite équipe. Je ne sais pas si je pourrais faire le teach and pray aujourd'hui. Amen. Je vais parler assez courtement. Et puis on aura l'autre orateur. On va les chanter. Amen. Merci. Bon, si vous teach and pray, reculez un peu. Je ne sais pas à mon niveau. Voilà. Dans le fond, c'est mieux. Amina. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen. Alors ce soir, je vais continuer ce que j'ai commencé le premier jour, le mardi. Noro kada matigi kan. Amina. Où tu dois grandir pour être très intime de Dieu. Kone mi damne don folo tarata sogoma mena tanye. Ko bolofara nani i kan ka koroya mina walsa ka ɲɔgɔnya sɛbɛ do ni matigi cɛ. Amina. Kone tika ka amina fo kan mɛ ka ɲɛ. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen. Ko walima o nisɔndiyalen tɛ ka ne ye wa? An ka Ala tanu. Nɔrɔ ka da matigi kan. Amina. Amen. Ko an bɛna an sigi. Amina. Bon, on espère que le fils ne va pas se transformer. Je n'ai pas encore cette onction-là. Mais... Amen, amen. L'Esprit du Seigneur m'a conduit dans ce sujet
pour parler d'une dimension particulière de l'intimité de Dieu, de l'intimité ko avec ni Dieu, senu yene nyamina ni kala ina laquelle beaucoup d'entre vous ko ne ka kuma sanga kerengeren kan matigi cheje nyogonya la o mina Amen. Mais l'Esprit me parle non pas que vous les aw visitiez chama de la seulement, ka mais que minye vous y walma aw viviez. naye Amen. amina Je prie que tu aies suffisamment de soif de Dieu. nga ni senu pour ma saisir ce foye aw message. ka ye dron Quand j'ai écouté Papa Karambiri, j'ai trouvé vraiment tous les points que je voulais partager avec vous. ko mbe Donc, deli je ke suis ika sûr que matigi je vais minogo ka revenir, bonya amen, kanin kalan et les famunya présenter sous un autre ko ne angle. kele nga baba Donc, karamberi ce dont je lame parle, il a ko ne mis ya sur ye la ntume terre. fe ka fɛn fɛn fɔ Cet u ye après-midi, pardon, c'était nye o vraiment bɛɛ y'a fort, kɔnɔ n bɛna le temps segin qu'on a a kan partagé avec nka lui, ne bɛna qui fɔ était là. fɔcogo wɛrɛ la ko nka ne bɛna C'était fɛn vraiment, fɛn fɔ a vraiment y'a fort. ɲɔgɔn fɔ Amen. ko wa tilegan in Alors, na pourquoi ces ko choses an ye sont waati min kɛ arrivées? n'ale ye o Pourquoi tun barika ka Dieu nous bon donne an maintenant tun bɛ cette yan o révélation waati et la pourquoi tu dois ko l'avoir tiɲɛ na o saisi? kɛra waati ba Tout ye à l'heure, quand amina j'ai commencé, j'ai lu le livre des Cantiques ko des munna nin Cantiques, ko ninnu bɛ ka kɛ chapitre 1. munna Et ala bɛ nin jirali je kan ye reprends le sisan texte, munna il i dit fɛnɛ kan ka o ye qu'il me baise des baisers de sa ko bouche, sisan ne tun bɛ car k'a ton kalan amour vaut ne ye mieux solomani ka que le koyi vin. kalan n Tes bɛna parfums segin o ont une kan odeur suave. a fɔlen don k'a kan da sunsun ko On peut ka lire ensemble la i suite. ka kanuya On peut ka lire ensemble le fisa ni verset 3. dibɛn 1, 2, ko wa 3. i ka sumajalanw kasa ka di Tes parfums ont une odeur suave. ko an Ton ka tɔ nom kalan ɲɔgɔn fɛ est an ka un verset parfum qui sabanan se kalan ɲɔgɔn fɛ répand. C'est pourquoi les jeunes filles t'aiment. ko i ka Continue. sumajalanw kasa ka di Entraîne-moi i tɔgɔ ye après toi. sumajala ye min bɛ Alléluia. labila o de b'a to bogotigiw bɛ i fɛ Jésus-Christ veut t'entraîner après lui. ko i ka ne dege i nɔfɛ Depuis tuguli déjà la plusieurs années, nous sommes en train ko yesu d'enseigner ce qu'on krista appelle l'église a bɛ fɛ i épouse. yɛrɛ ka On tugu dit a que Dieu vient ko a chercher bɛ une san église caman bɔ parvenue au niveau de l'épouse. On a tout un ouvrage, sinon plusieurs livres qui en parlent. kitabu ko ala bɛna egilizi ɲini min sera Donc c'est furumusow le ka sanga la dernier level. ko an ye gafew bɔ C'est un des niveaux les ko plus gafe profonds caman yɛrɛ ye de o kuma l'intimité. ɲɛfɔ Je te vois entrer dans cette dimension-là dans le nom de Jésus. ko nin ye a sanga Il laban a de dit, ye entraîne-moi après toi. ko o ye nous courons. sangaw bɛɛ la Le belebele roi ye jɛɲɔgɔnya in na m'introduit ko ne dans ɲɛ ses b'i la ka don sanga la appartements. yesu tɔgɔ Que la Dieu t'introduise dans ses a ko appartements. ne tugu i nɔfɛ Lorsqu'on dit les appartements du roi, ko les masakɛ bɛ appartements doni du ne roi. a ka sow kɔnɔ ko ala yɛrɛ ka doni Amen. ye a ka sow kɔnɔ Ce soir, je vais parler des 4 ko domaines, n'a mais je vais fɔra te ko parler des masa ka appartements sow du roi. kɔnɔ a fɔ ne fɛ ko masakɛ ka so Ok. amina Je ne te sens pas trop o su motivé. in na ko n bɛna kuma bolofara naaniw kan nka n bɛna kuma fana masakɛ ka so kɔnɔnaw kan Là-bas, vous êtes inspiré, vous êtes intéressé? ko a kɛra i n'a fɔ n kan ka kalansen falen ka tugu aw galabu ma kɛnɛ su in na ko minnu bɛ yan fɛ aw bɛ fɛ k'a dɔn wa Et là-bas. yankaw dun Alléluia. Gloire à Dieu. ko yankaw dun Vous savez, toutes ces choses-là, ce sont des yanfɛmɔgɔw prophéties. dun Le livre des Cantiques est an certainement ka un des livres les laturu moins compris. nɔɔrɔ ka Et da ce matigi livre-là kan décrit la dimension de i l'épouse, b'a dɔn nin les furu bɛɛ ye fiançailles kira et puis kumaw le ye mariage avec Jésus-Christ. ko nin kitabu ma C'est une faamuya prophétie sur bibile les temps kɔnɔ de la fin. ko nka o de bɛ kuma furumuso ka Ça sanga raconte kan une histoire ma d'amour. minɛ ani Mais c'est furuko l'histoire kunkan de ni yesu l'église krista avec ye Jésus. Et ko le kiraya Seigneur dit kuma à un do moment waati la donné, la dame ko o qui bɛ parle ici, kanuya on tariki l'appelle dans de les ko temps de la fɔ ko Shulamite. nka Il egilizi va ni dire, yesu tu fɛnɛ m'entraînes tariki et dit nous courons. wa Le matigi roi ko waati m'introduit dɔ dans la ses appartements. ko muso min bɛ Nous ka nous kuma a bɛ fɔ ko égayerons, nous sinamitika nous muso réjouirons à cause de toi. Nous a ko célébrerons ton masa bɛ amour doni plus ne a que ka le sow vin. kɔnɔ Alléluia. Entre dans ko cette an na dimension nisɔndiya e d'ivresse de kosɔn l'amour du Seigneur, ko wa de an na la i ka présence kanuya du majigin ka Saint-Esprit. tɛmɛ bɛn kan an ka ala kanu La dernière fois, j'ai ko commencé à vous don o raconter sanga quelques la o min ye expériences kanuya ye i de ka la fa chambre kanuya la matigi ni du ni roi. senu ka yɛrɛya la Amen. Mais je ko sais que siɲɛ Dieu a laban na encore ne des y'a choses encore daminɛ plus ka n grandes. ka kodɔnnen dɔw Je les fɔ aw explique parce ye que la Bible dit affectionnez-vous aux choses d'en haut. masakɛ Et so l'Esprit kɔnɔ me dit si tu veux que les amina gens s'affectionnent aux choses d'en haut, commence à leur ko parler nka des n b'a choses fɔ d'en i haut. na koba wɛrɛw Commence à leur dɔn parler de ce qui est écrit dans la parole. ko ne bɛ Commence a par les choses ɲɛfɔ d'en ka haut. tugu matigi b'a Afin fɔ que ko tout a le ye monde ait aw la miiri motivation de monter sangoninakow à la ce ni niveau. senu ko ni Je bɛ te fɛ vois u ka monter, sangoninakow monter, ɲini o monter, kumaw monter. fɔ u ye C'est la raison min pour sɛbɛnnen laquelle do on a kitabu appelé ce kɔnɔ o thème ko kun kan monter o dans son fɔ u ye intimité. walisa bɛɛ fɛnɛ C'est ka vrai que ça nege signifie minɛ ka yɛlɛ o grandir dans sanga la l'intimité. o la ne Mais ça ɲɛ b'i parle la d'une ka yɛlɛ élévation ka yɛlɛ spirituelle.
o de y'a to an ye nin kalansen wele ko ka yɛlɛ i n'a cɛ jɛɲɔgɔnya la o kɔrɔ fana ye ka kɔrɔbaya jɛɲɔgɔnya in na nka kɔrɔtali don ni n'a kow la ko i ka bɔ sanga la min bɛ dugu ma ka yɛlɛ ɲɛ b'i la ka yɛlɛ a ka jɛɲɔgɔnya la ko kelen bɛ yan mun fɔ o ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye verset 5 an ka kalan ɲɔgɔn fɛ mais je suis belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Kédar, comme les pavillons de Salomon. Ko ne finen don nka ne cɛ ka ɲi Jérusalem denmuso ko i n'a fɔ Kedar buguso ko i n'a fɔ Solomani ka so kɛnɛ ko aw kana ne fari finman lajɛ ko tile de ye ne ci ko ne ba denkɛw ye dimiya yira n na ko u ye ne bila ka raisinforo lasago ani ka lakana ko a fɔ n ye ko e min ye ne dusukun ka kanuta ye ko e bɛ i ka sagadenw labalo min i bɛ t'u lafiya min tilegan fɛ ko munna ne na kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tununnen baganw kɛrɛfɛ i taama ɲɔgɔnw kɔrɔ amina ko ne ka taamaw la ko ne donna so kɔnɔ ko ni senu y'a to n ka fɛn dɔw ye waati damadamani na minnu ka kɛ a n'a bɛ ka ko minnu kɛ fana waati labanw ko la ko wa bi o ye kumaw ye n bɛna minnu fɔ ni talen ye nka matigi ko ne ka olu labila jamanaw ka kiraya waati la walisa olu ka kɛ an ka ko minnu y'a faamuya olu ka faamuya ko ni minnu m'a faamuya u tɛ baasi ye ko nka o kiraya kuma kan ka labila Yesu tɔgɔ la amina ko ni senu tun bɛ ka kuma ne fɛ nin kitabu kɔnɔ ko ni église sera o sanga la a bɛ ka kuma Kirista furumuso kan a ko waati dɔ la ko ne finen don o la ni senu y'a ɲɛfɔ ko ni ye nin kumasen lajɛ k'a faamuya verset 5 a ko ne finen don nka ne cɛ ka ɲi Jérusalem ko i n'a fɔ Kedar buguso ani Salomon ka dukɛnɛ ko tile de ye ne jeni ko ne ba denkɛw o kɔrɔ ye balimakɛ ni balimamuso ye k'olu ka dimiya yira na ne la u ye ne kɛ raisinforo marabaga ye ko nka ne ka raisinforo ne ma o mara ko o la matigi ye ne ɲɛsin farafinw ma a ko sunamintikamuso église furumuso o b'a fɔ ko ne ye farafin ye ne ko n k'o kɔrɔ ye mun ye matigi n ko munna a finnen don matigi ko n'i y'a lajɛ k'a bɛ k'a fɔ ko ne kɛra bolokɔfɛfɛn ye n balimaw cɛ ko nka a bɛna ne de ladon fɔlɔ so kɔnɔ fɔlɔ ko ne ye tɔw ka raisinforo mara k'a lakana ko farafinw ko olu tun bɛ ka jamanaw ni siyaw nafolow mara k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma fɛn dun ko nka waati labanw na cɛ ni muso olu na don o so kɔnɔ ko ni senu ko a bɛ jamanaw jate a bɛ siyaw jate k'a ko mɔgɔ mu laban minnu na ni wajuli kɛ ani ka kibaru duman fɔ ko na bɔ farafin cɛ la a na bɔ farafin na église ko o waati la église waati laban église ko furumuso bɛna kɔrɔtali min kɛ o waati la ko église na kɛ n'a fɔ a bɛna ɲɛ minɛ ka kunkilenna di a ma ko ala ye kibaru duman kalaminɛ tɛmɛ kanw bɛɛ fɛ siyaw bɛɛ fɛ ani jamanaw bɛɛ fɛ ko ni fari ninnu fɛn bɔ cogo bɛ u bɛɛ cɛ ka ɲi ala de y'u da nɔrɔ la ko nka kiraya kuma b'a fɔ ko waati labanw na ko ne finen don a ko ne finen don nka ne cɛ ka ɲi Jérusalem muso i n'a fɔ Kedar bugu ani Solomani ka dukɛnɛ ko aw kana aw ɲɛ jɔ ne fari finen na ka tugu tile ne jeni ko nka a ye ne bila ne ka raisinforow lamara ko ne dusukun bɛ e min kanu o fɔ ne ye ko e bɛ i ka baganw dɛndɛn min ka u ladumuni
a waati sera sisan église ani furumusow ka taa matigi ka baganw ɲini a ka sagadenw ko ne bɛna kiraya kuma fɔ ne bɛna kiraya kuma fɔ n bɛna kiraya kuma fɔ ko nin yɛlɛni ninakun la nin taaɲɛ ninakun la nin ninakununi Quand j'ai lu, j'étais un peu choqué. Il dit, mon fils, tout cela, c'est moi. farafinw cɛ la Fait de toutes les nations, de chaque peuple, de chaque langue. o kɔrɔ tɛ ko nanzara tɛ a la ko farajɛ tɛ a la Chaque peuple, chaque groupe d'hommes. a ko nin bɛɛ ye ne ye ko taa i ka taa jamanaw bɛɛ la u mana kɛ kan suguya o suguya u mana kɛ siya o siya u mana kɛ jɛkulu o jɛkulu ye mɔgɔ o mɔgɔ ko waati de kɛr'u ye nɛɛma ani damu tun bɛ u kan ko mɔgɔ minnu kɛra fɔlɔw ye olu na kɛ labanw ye labanw na kɛ fɔlɔw ye ko o waati sera wa ne bɛ na dɔrɔn ka na kiraya kuma fɔ k'an kan fara kira cɛmanw ni musomanw kan minnu bɛ nin waati welewele da ko an bɛ sangana furumuso ka sanga o na da kɛnɛ kan k'a daminɛ an ka waatiw la k'a ta farafin fɛnɛ na ko o na da kɛnɛ kan ka da fɛ ko ne bɛ na i n'a fɔ n'u kana kiraya kuma fɔ ko ne ye nin min kalan sisan a fɔra ko ne ladon i ka kinw na ne don i ka sow kɔnɔ église farafina église bɛna don o nɔrɔ de la o yesu ka ɲumanya n'a ka kanuya la ko katugu mɔgɔ caman bɛ yen olu na se ka don masakɛ ka so kɔnɔ olu na don masakɛ ka kin kɔnɔ o de b'a to matigi bɛ nin kalansen di o de b'a to n b'a ka welewele da i ka ɲɛnamaya kan k'a fɔ kiraya kuma la a waati sera i ka don masakɛ ka so kɔnɔ ko a ye minnu bila danna e ye i ka o ye a ka kɛ o cogo la yesu tɔgɔ la i bɛ tɔɔrɔ la sisan i bɛ bange tɔɔrɔ la ko nka yɔrɔ min na jamaw kɛlɛla ko danabaliya ye sigiyɔrɔ ta n'u mago bɛ yɔrɔ la danaya bɛ yɔrɔ min hali sisan ko minnu fari jɛlen don olu tɛ da matigi la o ko tɛ ko nka danabaliya bonyana ko o la sisan matigi na baara kɛ mɔgɔw ye minnu lakanabaw dɔrɔn ye minnu tun bɛ rɛzɛnforo lakana i tun bɛ tɔw ka rɛzɛnforo de kɔlɔsi ko nafolo tun bɛ ka dugukolo kan nka i ta kun tɛ ko sanu tun bɛ yen nka i ta kun tɛ i tun bɛ ka filɛli kɛ a kɛra i n'a fɔ i tun bɛ ka o sanu n'o nafolomafɛnw de lasago dɔrɔn o walisa faamuyabaliya kana don masi hakilisi la ko nin kiraya kuma o bɛ ka fɔ ka ɲɛsin jama kɛrɛnkɛrɛnnen ma n bɛna na matigi yɔrɔ ko ni senu fɛ walisa aw ka nin kalan faamuya ko ka tugu aw bɛɛ kelen kelen na matigi bɛ aw wele aw ka don a ka so kɔnɔ a fɔ i sigiɲɔgɔn i ka don so kɔnɔ ko i ka don matigi ka so don matigi ka so dɔw ka tɛgɛrɛ fɔ yesu ye an ka latan nɔrɔ ka da matigi kan nɔrɔ ka da matigi kan amina amina ko an ye sankolola kow ɲini ko ne y'a fɔ aw ye tarata tɛmɛnen ko ni ye n ka gafe fɔlɔ kalan o ye bustu fɔlɔ ye san kɔnɔ ko ka don jɛɲɔgɔnya la ko ne ye n ka tariki ɲɛfɔ siɲɛ fɔlɔ la ko ne ye sankolo sabanan kow ye k'a faamuya ne ka yeli fɔlɔ ne kɛlen ka abdina ye ka kow cɛɲa ye ne ko n kɔni ko ne kan ka to yan ko ne y'a daminɛ ka deli kɛ n yɛrɛ saya ko la ne ŋunana saya nɔfɛ ne tun bɛ deli kɛ walisa mɔbili dɔ ka furan ko matigi ye yirali fila kɛ a fɔlɔ a ye mɔgɔ dɔw yira n na minnu tun sirilen don tun bɛ ka to n'u ye dingɛ dɔ kɔnɔ ko sisan ne de tun bɛ kɛ fasoladenw ye ka taa n'u ye dingɛ kɔnɔ ne kɛlen ka o mɔgɔw ye o tɔɔrɔ la ne kɛlen ka o ɲɛdaw ye olu bɛ tɔɔrɔ la olu bɛ ka taa tasuma la ne kulela n ko baba ne kan ka mun kɛ a ko taa i ka taa ne ko f'u ye ko o de bɛ kibaruya fɔ yira ne la o de b'a to n ka ɲɛnamaya bɔra cogo la ne fana bɛ kanu o de kanu ko message de vie du vase d'honneur bɛ yen ko walisa ka se ka siyaw bɛɛ kɛ kalandenw ye ka taa diɲɛ bɛɛ kɔnɔ walisa ne ye o yeli min kɛ ka o waleya ka cɛ ni muso wɔɔrɔnya minnu bɛ ka taa digi yeli filanan min y'a to ne k'a ɲini ka to ɲɛnamaya la dusukun kan ani ka kɛlɛ ɲuman kɛ o ye ka mɔgɔw ye bɛ matigi yɛrɛ ka lasigidenw ye o waati caman ye o jaw ye ne y'a fɔ n k'aw delila ka don
yɔrɔw la ka bɔ Car la plupart des personnes, a bɛ lorsqu'ils se y ka sont, kɛ elles mɔgɔ sont dɔw que b'aw des cɛla minnu fana bɛ o mɔgɔw cɛla minnu Et c'est là ye que je me suis matigi ka rendu compte lasigidenw qu'il y a ye des hommes sur la terre. Il y a eu, il y en a eu, il y en ko a ka tugu mɔgɔ caman bɛ qui yen ont n'u une b'a la mɔgɔ telle si t'a dɔn communion avec Dieu qu'ils font partie du conseil de Dieu. o waati de la Le n y'a dɔn conseil ko de mɔgɔw bɛ Dieu, dugukolo c'est un kan environnement spirituel où on discute même, ko comme je vous l'ai dit la jɛɲɔgɔnya dernière fois, minnu les bɛ olu ni prophéties qu'on a matigi données aux cɛ k'u prophètes. olu ye matigi ka Moïse faisait lasigidenw partie de ce conseil de Dieu. ko ye Et Dieu yɔrɔ pouvait ɲini dire kow en Nombre la chapitre 12 à ko Marie et kira ya Aaron, vous bɛna êtes des fɔ prophètes, kira ye o mais je bɛ vous parle fɔ par des songes et ko par des musa visions. tun bɛ o Mais quant à lasigidenw Moïse, cɛ je fɛ lui o bɛ parle bouche nɔnburu à bouche. kitabu kɔnɔ C'est-à-dire, surata nous discutons, nous avons des a y'a fɔ échanges. mariya ni aron ye C'est-à-dire, c'est pas ko un aw ye prophète kiraw ye bouche ko à nka bouche, ne ça bɛ veut dire, kumaw fɛ ni je sogo lui ni dis, jaw ye je veux ko faire nka ça. musa ne Moïse bɛ me kuma répond, fɛ si on da faisait ni comme da ceci. Et puis on ko échange, kɔrɔ ye ne n'a bɛ on kuma échange. ɲɔgɔn fɛ Il ne dit pas, je lui parle bouche à oreille. ko kira Le i ka prophète kuma fɛ habituel, da on ni parle da bouche à oreille. Lui, on lui parle bouche ko ni à musa bouche. b'a fɔ n'an y'a kɛ C'est-à-dire, il y a tan des an bɛ échanges kuma sur ce qui va être prophétisé. ko a Quand ma Dieu va fɔ ne bɛ annoncer kuma qu'il va fɛ da ni détruire tulo ko Israël, kira Moïse gansan échange olu ye avec lui. da Il ni dit, si tu tulo ye veux nka les ale ta ye effacer, da si tu ni veux da les ye détruire, efface mon nom de o ton livre kura de ye min vie. kan ka fɔ Dieu kira même la ne peut pas matigi yɛrɛ bɛ concevoir o le fɔ paradis sans Moïse. Dieu revoit ko sa matigi copie. kɛlen k'a fɔ Il k'a y a bɛna des israɛl hommes qui ont alaki atteint un tel niveau, Dieu musa échange ko ko avec ne eux. tɔgɔ bɔ Et i ka ils sont ɲɛnamaya capables gafe d'amener Dieu à kɔnɔ revoir. ko matigi C'est yɛrɛ cette tɛ dimension sɔn ka alijinɛ d'intercesseur ko là dont il kɛ est ni question en musa Ézéchiel tɛ chapitre 22, où la Bible ko dit, mɔgɔ dɔw bɛ le olu monde bɛ ne s'apprête sanga à dɔ la la ko destruction, mais ala Dieu yɛrɛ bɛ cherche falen quelqu'un u qui fɛ élève un mur, qui se ko o tienne à la sanga o brèche, sɔnna don ni afin qu'il ne deli détruise pas le pays. C'est-à-dire ko même kitabu Dieu b'a même fɔ annonce min des na prophéties, mais il y ko a des diɲɛ hommes, labɛnnen don et je te alakili vois dans kama cette dimension dans le nom de ko Jésus. nka ala bɛ mɔgɔ Et je ɲini vous ai min dit bɛ le i mardi jɔ dernier que o c'est une pɛrɛnda la dimension à walasa a kana laquelle jamana alaki nous ko ala yɛrɛ aspirons bɛ kira kuma tous. fɔ ko nka La mɔgɔ quête dɔw bɛ yen minnu intérieure de bɛ tous a les hommes, walew cette kɛ satisfaction ko ne que y'a dans fɔ ton o ye esprit, dans tarata ton tɛmɛni cœur, ko dans ye ton sanga âme, ye et cette satisfaction an de bɛɛ cet bɛ miiri endroit-là. min nɔfɛ Et plusieurs ko fois, Dieu an vous bɛɛ a amené kelenkelen dans n'an vos kunnakun de songes, y'o ye dans des moments de ko prière. min bɛ i ni Mais comme sennu je na vous l'ai min dit, bɛ i le dusukun monde na du min bɛ i troisième ciel, hakili la parce que o le ye nin yɔrɔ conseil ye de Dieu siège au niveau du waati troisième caman na ciel. matigi C'est y'a au to niveau a ka du sigiw troisième la ciel. a ka deli waatiw la Quand vous considérez l'image du ko i n'a fɔ tabernacle, ne y'a fɔ cela cogo min na sankolo correspond sabanan au lieu très saint. o bɛ Depuis que sankolo Christ est mort, sabanan na le matigi voile ka a été lasigidenw bɛ déchiré sankolo et on sabanan peut y accéder. Sauf que les hommes ko qui n'aw ye sont du o saraka conseil sont lasebaga ja établis dans ce lase min lieu. ye Je te vois o ye établi yɔrɔ dans ce lieu. senumanba ye kabi krista Alléluia. sara fini farala an bɛ Donc ce se n'est pas k'an parce que nin don o j'explique la beaucoup de choses que tu vas ko penser que nka moi, mɔgɔ je suis minnu bɛ établi. Je o parle pas. lasigidenw Je fɛ olu rentre, je suis sigilen en don train de yɔrɔ vous la dire ne ɲɛ des b'i choses la sur ka Dieu. sigi yen Amen. yɔrɔ la an ka Et c'est latanu au fur et à mesure de mes entrées, j'ai ko ni commencé ne à ye fɛn réaliser caman ɲɛfɔ les ko choses qui kana me miiri ko ne manquaient bɛ yen régulièrement dans ko ma ne marche avec donna le siɲɛ Seigneur. caman Qu'est-ce qui me min bɛ manquait? sigi Qu'est-ce qui fɔlɔ faisait que je ne pouvais ko pas nka ne encore ka être doniw ni établi doniw de à ce fɛ niveau? ne y'a daminɛ k'a faamuya fɛn Alléluia. min bɛ ne jɛ ne ni matigi cɛ caman na Je ko lisais, dit, quand mun vous tun bɛ lisez ne l'histoire jɛ d'un homme comme le ko mun de b'a to ne tun ma à un lasigi moment donné, c'est comme s'il a disparu. an ka latanu Il y a des gens qui ont atteint, il y a des personnes, Enoch n'est pas la dernière personne qui a été enlevée. ko n'aw ye sadu Il y a sudar beaucoup de sin ka personnes qui tariki sont kalan mortes sans waati connaître dɔ la sera a mort. kɛra i n'a fɔ a Mais tununna aucun livre ne l'a relaté. Un matin, ils ont disparu. On dit ko qu'est-ce qui s'est enok passé? tɛ mɔgɔ laban ye min yɛlɛnna Il y a des sankolo gens la du conseil, ko mɔgɔ tellement caman ils ma sont saya profonds dɔn que la olu mort ne les yɛlɛnna atteint pas. ko nga gafe si ma ko fɔ Élie est sɔgɔmada mort. kelen u tununna ko mun Et kɛra je o vous ai kuma raconté cette scène où ils se sont retrouvés sur ko la matigi montagne. ka Élie, lasigiden dɔw bɛ yen quand vous êtes ko enok au niveau du yɛlɛnna troisième ciel, eli vous savez yɛlɛnna tout. Vous olu regardez une ma personne, vous sa la connaissez. ko n y'a ɲɛfɔ u ye u ye Vous ɲɔgɔn sentez les sɔrɔ choses. kulu sanfɛ yɔrɔ min na Et il y a un élément qui est très ko n'aw bɛ particulier quand sankolo vous arrivez au sabanan troisième yɔrɔ la ciel. aw bɛ C'est mɔgɔ dɔ lajɛ aw b'a dɔn l'admiration de Dieu aw et bɛ de ses kow œuvres. faamuya Est-ce que quelqu'un est avec moi? ko fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Ah, sankolo j'ai dit un peu sabanan in na lourd. o ye Vous ne me poussez pas. ala n'a ka waleyaw i bɛ olu filɛ ni ye kanuya ɲɛ ye C'est en fait comme ça que j'ai envie de prier maintenant pour votre mariage, pour vos voyages. Parce que non, c'est ce que les gens aiment. Vous comprenez, on peut prêcher, tu voyageras. Mais aujourd'hui, le thème c'est grandir dans ko min ka di mɔgɔw ye ka delili kɛ ka wajulu kɛ furukow ko la Mais pendant que tous ani les orateurs wariko parlent de monter, ko nka bi Dieu va guérir, Dieu va délivrer. ko ka yɛlɛ i n'a cɛ Parce que jɛɲɔgɔnya plus vous la bi montez, kalan dans y'o la ye présence de Dieu, il n'y a pas de maladie. ko k'a to o kalanfaw bɛɛ bɛ ka yɛlɛli ko Si fɔ tu matigi bɛ montes jusqu'à kɛnɛyali kɛ a là-bas, bɛ le cancer furakɛli même, kɛ qu'est-ce que le ka cancer tugu peut faire à ce matigi ka niveau? yɛrɛya la bana tɛ yen
Il peut ko pas ni quitter yɛlɛla son niveau. fo ye Sa gloire. ko sa kansɛri bɛ se ka grandeur mun kɛ o la bonbana bɛ se ka mun kɛ o extraordinaire. sanga in na ko a tɛ se ka jɔ Et une chose, ɲɛkɔrɔ quand o il dit, sanga la la dame dit, ko a la Sunamite nɔrɔ dit, n'a le ka roi me conduit dans cɛɲa ses min appartements. ye kabakofɛn ye Vous savez, lorsque quelqu'un a fait de grandes choses, lorsqu'il aime une personne, ko il o te muso prend ko o et il te fait sinamiti ka visiter muso sa ko maison, k'a ses bɛ ɲɛ minɛ appartements. ka don ne Et ɲɛ il ka t'amène sugu dans les kɔnɔ pièces. ko ni mɔgɔ ye Une chose kobaw que kɛ j'aime avec mes visites avec le n'a ye ciel, mɔgɔ dɔ kanu ce sont a bɛ i ta a bɛ il yala prend n'i le ye a temps ka de me so parler de kɔnɔ la nature. a bɛ taa n'i ye yɔrɔ dogolenw La na Bible dit les perfections invisibles de Dieu. ko ne bɛ fɛn min kanu ni sankolo taama la
Parce que quand vous arrivez là-bas, ko matigi bɛ waati ta ka kuma ne fɛ dafɛnw ko la ko matigi ka dafaleya min tɛ ye ko n'aw sera aw kana fɔ fa ye ko o tɛ aw t'o fɛ. Dans le domaine de la communion et dans le domaine de l'amour. Vous arrivez à un moment ko n'aw kɔrɔyara n y'a fɔ n ko sendaɲɛ 4 de bɛ Dieu vous fait observer i ni kanuya la ani matigi cɛ jɛɲɔgɔnya la notre papa. ko aw bɛ se sanga dɔ la o waati de aw bɛ Zaburu faamuya ani Dawuda ko Ala b'a to a ye fɛn fɛn da aw ka se ko o bɛɛ jateminɛ ko katugu Ala y'an fa de ye Et puis on échange. Vous me montre la beauté des choses. Et puis comment tu vois? ko min ka di ne ye n'i bɛ yɛlɛ a bɛ ɲininkali tɛmɛ i la ko cogo di i bɛ n'i faamu Comment tu comprends? Frère, ko a bɛ kow Romains cɛɲa dit, yira i la Paul dit, les perfections invisibles de Dieu. Ça veut dire le Dieu ko parfait yalima i y'a se voit faamuya comme wa avec yalima lui i bɛ i faamu wa lorsqu'on les considère dans sa création. ko Depuis ni sa ciden création. Paul ko Dernièrement, je matigi ka parlais d'une de mes dafaleya visites. Alors, dans dogolen cette visite-là, de quoi il o me kɔrɔ parlait? ye ko Ala min dafalen don n'i y'a ka dafɛnw lajɛ i b'a ye Est-ce qu'on est i ensemble? la Je suis en train de te parler ko des ne choses tun en bɛ ka haut. n ka taama Comme dɔ ça, ko fɔ quand papa waati va dɔ te la lever vers 3 ko a ye heures du ɲininkali matin, sɛmɛ ne la yalima an bɛɛ bɛ yan wa tu vas pas être là. Oh non, ko ne bɛ ka je sanfɛ veux kumaw fɔ i ye voyager, je veux voyager, je veux me marier. ko o la Il y n'i a, fa il y y'i a des choses lakunu plus hautes. Il y a des fajiri choses fɛ plus hautes. i tɛna kɛ yen k'a fɔ ko ayi ko ne bɛ ka taa taama sira la C'est-à-dire, Dieu vient te ne bɛ lever fɛ à ka 3 heures, furu on dit c'est kɛ quoi ton sujet? Rikata ko yakata. fɛnw bɛ yen minnu Taillader tous les kɔrɔtalen don ka démons. tɛmɛ o Il kan faut taillader les démons. Mais il y a un niveau, il y a autre chose en fait. ko Ala bɛna i lakunu k'i ka delikun ye Je mun ye i taillade b'a tous les daminɛ démons dans la foule ici au nom de ko i bɛ Jésus. jinɛw gɛn o ye tiɲɛ ye Mais qui veut aller plus loin? ko nka i bɛ se sanga dɔ la fɛn wɛrɛ bɛ Alléluia. yen Alors, ça, je l'ai déjà ko expliqué. jinɛ fɛn fɛn bɛ gɛn Yesu tɔgɔ la Bon, ko nka i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ka tɛmɛ o regarde, Dieu me parlait plus ma mère. Et il dit, ko ne delila k'o ɲɛfɔ n ka kalan dɔ sen est-ce fɛ que tu sais que vous savez que c'est le soleil qui éclaire la terre, non? N'est-ce pas? C'est le soleil qui éclaire la terre. Quand on se levait le jour, c'est le soleil qui se lève. ko yalima i b'a dɔn Vous wa allez regarder tile dans de les bɛ livres, hein. Vous pouvez kɛnɛ vérifier. yelen bɔ Il dugukolo faut kan savoir que entre le soleil et la terre, il n'y a pas de lumière. ko a kan k'a dɔn a bɛ Entre se k'o sɛgɛsɛgɛ gafew kɔnɔ le soleil brille. ko Entre ko le tile soleil ni jusqu'à dugukolo la cɛ terre, ko tout est yelen tɛ yen sombre. La lumière ne réapparaît que sur la terre. ko tile bɛ Je suis en manamana train de vous dire que dans toutes les ko images tile de fo l'espace, dugukolo kan vous n'avez fɛn bɛɛ jamais vu un finnen don espace lumineux. C'est ko toujours yelen sombre. tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ni Pourquoi? dugukolo tɛ C'est ce que les astronautes qui ont visité disent. Le ciel n'est pas éclairé. ko sankolo jaw bɛɛ la an m'a si ko yelen bɛ yen a C'est-à-dire, bɛɛ i b'a sɔrɔ dibi quand de le bɛ yen soleil émet la lumière, ko sankolo ko yelen tɛ yen on ne la voit plus dans l'espace. o kɔrɔ ye Et mun c'est ye quand elle arrive sur la planète. ko ni tile ye yelen bɔ an t'a ye Excusez-moi yɔrɔ de passer cogoya la la lumière. Bon, attends, si tu veux, je ko vais nka te n'a donner une autre sera illustration. dugukolo de kan an b'a ye ka manamana Il y a quelques temps, j'étais allé sur une montagne. Et puis c'est ko là que Ala j'ai b'a posé fɔ la ko i première b'a question. dɔn o Il m'a yelen dit que taara les yɔrɔ min explications étaient réunies. Là, je vous parle de l'admiration des œuvres de Dieu. Si vous avez l'habitude, est-ce que vous savez que si vous avez l'habitude de ko contempler, waati damadamani ne tun taara kulu dɔ kan ko n ye ɲininkali sɛmɛ a la Dieu a tout mis dans la nature. La sagesse de la créativité, de l'inventivité divine vient de votre ko n'aw bɛ capacité se à lajɛli la admirer aw bɛ se Dieu. ka fɛn C'est non caman de seulement, da oh Seigneur, tu es katugu grand, tu es beau, mais c'est se promener dans dilanni ses appartements. ani Et qui dɔnni demande cet o amour. hakilitigiya Tu vois ça? o se bɛ bɔ aw ka matigi filɛli de la ko ka matigi layɛ ni ɲumanya ye o ye i ka ɲi ka bon matigi ko nka i bɛ tila ka don a ka so kɔnɔ a bɛ a yira i la a y'a ka dafɛnw dilan cogo min ko ni so ɲuman bɛ dɔ bolo a nana a y'aw kɛ k'a ka so yala a b'a fɔ nin filɛ nin filɛ ko matigi yɛrɛ ka o kelen kɛ nin ye a ka don n'i y'a ka so Alors, la première fois où je lui ai posé la question, il m'a expliqué maintenant. a fɔ ne fɛ ko so Il kɔnɔna est monté sur la montagne. Et an j'étais ka sur la montagne en latanu France. a mina Je lui pose la question. Je dis, mais ko pourquoi siɲɛ fɔlɔ la n ye ɲininkali sɛmɛ a la a y'a ɲɛfɔ n ye ko ne yɛlɛla kulu kan ce jour-là, il y avait du soleil. Et ko ne ye ɲininkali dans sɛmɛ a la la vallée, il faisait chaud. ne ko n ko mun na Mais kulu plus ça sanfɛ montait, plus il faisait froid. ko tile kun bɛ yen Et on est arrivé jusqu'à voir de ko la o glace fala et de la kɔnɔ neige. Alors je lui ai posé la question. tile tun ka kalan ko nka n'an kun bɛ yɛlɛ sumaya kun bɛ jigin Pourquoi ko an sera yɔrɔ dɔ la an taara le ko haut an est yɛrɛ plus kun ɲɛ froid bɛ que le neige bas? la Or, la chaleur ne du ko n ko ni soleil kalaya bɛ bɔ dépasse tile le la sommet de la montagne
avant d'arriver au bas de la montagne. Bon, si tu muna es dans la montagne en France, sanfɛla quand tu es dans nɛnɛ la bɛ yen montagne, ka tɛmɛ dugukolo kan Ama. ko k'a sɔrɔ tile kalaya Si o tu bɛ gravis bɔ la kulu montagne, tu sanfɛla sauras la qu'il san'a fait ka plus se frais en kulu hauteur duguma qu'au bas de la montagne. Pourtant, le haut est plus proche du soleil. Tu sais pourquoi? ko n'i yɛlɛla kulu sanfɛ i b'a ye ko sanfɛla sumalen don ka tɛmɛ kulu dugumana kan Vous semblez pas trop ko intéressé sanfɛla à vous dun promener dans gɛrɛlen la don chambre du tile roi. la Là où papa vous montre sa beauté, ses œuvres, sa grandeur. Alléluia. ko a Gloire kɛra i à n'a fɔ aw Dieu. tɛ fɛ ka don masa ka su Alors, c'est kɔnɔ là qu'il prend le temps de m'expliquer ko ceci. i fa b'a Mais ka c'est une explication ɲumanya n'a ka scientifique. bonya yira yɔrɔ min na an ka Regardez dans les latin documents. Il m'explique ceci. Il dit, nɔrɔ ka da kan et c'est ko scientifiquement o de expliqué. la u ye Je vais waati vous ta lire ka les nin versets ɲɛfɔ ne ye qu'il est en train de m'expliquer. Qui explique pourquoi nous sommes là. En fait, quand ko dɔnnikɛlaw yɛrɛ de ye nin kuma la ninnu chaleur ɲɛfɔ quitte le soleil, o b'a ɲɛfɔ kun jumɛn na an bi la yan lumière du soleil, pour qu'on la voie, ko ni o kalaya a bɔra tile besoin la de briller sur une o particule, tile yelen sur quelque chose. walisa ka C'est-à-dire, ye c'est parce qu'il y a de l'oxygène a sur kan la ka Terre. manamana La fɛn dɔ lumière du kan soleil, c'est un peu comme les micro-ondes. Vous ne les voyez pas, ce sont des ondes en fait. Le soleil, quand il émet des ondes. Et o c'est comme kɔrɔ les ye micro-ondes. tile C'est lorsqu'il rencontre la nourriture qu'il la chauffe. ko aw ɲɛ t'a la ko nka o ye kalaya Continuez, sugu non? dɔ ye ko Amen. o tile bɛ na ni farinya Alors, dɔ ye la chaleur du soleil, ko a kɛlen n'a fɔ je laisse tomber la mikɔrɔni lumière, la chaleur, ko n'a ye ɔnu labila de a bɛ dumuni kalaya pour chauffer, elle a besoin de rencontrer ko l'oxygène. o tile Elle a funteni besoin de rencontrer une particule en fait. Peu importe. Elle rencontre une particule. Donc c'est lorsque le gaz qui est dans l'air chauffe. ko que nous, on walisa sent ka la chaleur. kalayali kɛ Alors, a mago b'a la comme il y ka a fɛn moins dɔ de ye gaz, il y a moins d'oxygène en hauteur. Le soleil a ko moins o gazi min bɛ fiɲɛ d'oxygène na à n'o brûler. kalayara an bɛ C'est funteni pourquoi dɔn il fait froid. Mais quand il ko arrive là-bas, sanfɛla il y a la beaucoup fiɲɛ d'oxygène en man bas ici. ca Donc, il chauffe. C'est pareil pour o la lumière. kama tile fɛnɛ tɛ se ka jenini kɛ kosɛbɛ o de kama nɛnɛ bɛ yen La ko nka lumière, dugu ma ce yan que je vais t'expliquer, c'est que fiɲɛ la caman bɛ yen lumière a du bɛ kalaya soleil est o kɛlen don invisible ka kɛɲɛ ni yelen et fana ne ye donne aucune chaleur. Pourtant, elle est lumineuse ko n bɛna et min ɲɛfɔ chaude i ye jusqu'à ko ce qu'elle rencontre tile une yelen o particule. tɛ Sans ye quoi tu ne sauras jamais wa a tɛ kalaya ni fosi qu'elle di est chaude ni qu'elle brille. ko Le soleil fɛn brille yelen ma fɛn dun don parce wa a qu'il ka a kalan rencontré quelque chose qui ko peut fɔ refléter sa ani lumière. fɛn dɔ ka ɲɔgɔn ye Je reprends. Le soleil n'o tɛ brille. abada i tɛna dɔn k'a ka kala k'a bɛ Quand le manamana soleil ne rencontre rien, il n'y a aucune ko particule tile dans bɛ l'espace. manamana Il y ka en a, taga mais ni elles fɛn sont, dɔ ye elles ɲɔgɔn sont- ye min bɛ se k'a ka Il n'y a tile pas min bɛ se d'oxygène k'a dans ka l'espace. manamananya Donc, bonya comme il ne la rencontre pas, il ne brille pas. ko ni foyi ma kɛ yɔrɔ cogoya la tile ni o ka Est-ce qu'on bɛn est ensemble? Et ko c'est o là que kɔrɔ Dieu ye me dit fiɲɛ tɛ ceci. yen C'est là que Dieu me dit ko ceci. n'a n'olu ma ɲɔgɔn ye a tɛ mun Ma lumière d'amour brille. Mais tant que je ne trouve pas d'hommes qui sont des o de la particules matigi de ko n moi ma pour o de la refléter matigi mon ko n ma amour, les hommes ne peuvent pas voir mon amour. ko ne ka kanuya yelen bɛ La manamana chaleur de Dieu chauffe. ko nka ni ne ma mɔgɔw Mais sɔrɔ pour qu'on min ye ne perçoive la ɲɔgɔn kan n ka chaleur, kanuya ko fɔ ko il cɛw faut tɛ qu'il y ait des adamadenw particules. tɛ ne ka Autrement dit, kanuya Dieu ye m'explique ceci. Là, c'est là qu'il m'explique. Il dit, tu ko vois, an ka tile o bɛ mɔgɔ j'aime tout kalaya le monde. ko walisa an ka o Mais kalaya un ye pauvre ne peut pas voir mon amour, à moins que je rencontre une particule qui va refléter mon amour. ko bɛɛ ko ka di Dieu veut sauver le malade, Nga. mais tant qu'il ne ko trouve pas fantan tɛ quelqu'un se ka ne qui ka ressemble, kanuya ye le malade ne sera pas ko sauvé. fo ni ne ye La fɛn dɔ ye lumière min bɛ na ne éclaire ka l'espace kanuya ko noir, fɔ mais comme il n'y a aucun ko reflet a bɛ fɛ ka de la bana ka lumière dans l'espace, banabaatɔ l'espace kisi reste noir. ko nka n'a ma Quand mɔgɔ la sɔrɔ ka lumière du baara kɛ o soleil banabaatɔ arrive tɛna sur kisi la terre et qu'elle trouve ko des yelen particules pour o la bɛ refléter, alors elle yelen brille. bɔ yɔrɔ dibilen Dieu de éclaire le monde ko constamment, nka ni foyi mais le ni a monde ma dans les bɛn a ténèbres bɛ du to péché. dibi la Tant ko qu'il nka y n'a sera aura dugukolo kan k'a ye moins de fɛn min bɛ particules a de ja Dieu, yira moins de a bɛ particules delili des kɛ hommes ko capables de matigi refléter bɛ la lumière de yelen Dieu. bɔ diɲɛ ɲɛ waati bɛɛ ko nka L'intimité an bɛ avec Dieu, a kɛ dibi la à ce moment-là, vous ressemblez tellement à Dieu que ko ni toute sa matigi ka bonté fɛn est labilalen min visible ye au travers de adamadenw vous. ye n'olu C'est ce man qu'on ca appelle, vous êtes devenu son image. La chaleur de ko Dieu, ka la jɛɲɔgɔnya don i manière ni dont matigi Dieu cɛ fait o waati ni disparaître matigi la yɛrɛ froideur bɔlen don fo a ka spirituelle, ɲumanya bɛ kɛ la yeli mort fɛn ye spirituelle dans les i yɛrɛ endroits, bolo vient de ce que nous le ressemblons plus. Alors j'ai compris que ma quête principale, ce n'était même pas trop ala de bɛ prêcher aux nina gens, kow latunu c'était cogo de min mieux na lui ani ressembler. sayaw Parce lakunu que cogo plus min j'allais lui ressembler, plus j'allais refléter sa ko ne y'a chaleur, faamuya ko ne plus ka j'allais ɲini fɛn refléter sa fɔlɔ lumière. o tun kɛ wajuli Jésus a belebeleba dit, yɛrɛ vous ye êtes la o lumière ye du ka bɔ monde. a fɛ Lui, il ye est la ko lumière de ka tugu ni ne l'infini. Il bɔra est la fɛ lumière du ciel. ko ne n'a Mais ka pour kalaya ko éclairer fɔ la terre, ko il ne te faut fɛnɛ ne toi. ka yelen jira Il te faut toi. ko yesu ko Et k'aw plus ye tu vas diɲɛ yelen ressembler ye à Dieu, plus cette lumière va ko prendre awɔ vie. sankolo yelen don Plus sa chaleur banabana va prendre yelen la don terre. La dimension qu'on appelle la dimension de l'intimité de l'épouse o est sini celle-là où vous ressemblez le mieux en mieux au ciel. Et vous permettez à sa
o kalaya tɛna à se son amour dugukolo ma. d'être visible. Je suis en train de dire que la dernière O personne qui est en train yɛlima o de souffrir bɔlen dans no le monde, sankalo fɛ wa. arrête de te prêter des gouvernants. Arrête de te prêter des gens. Dieu veut sauver tout le monde. O ne bɛ k'a fɔ ko Mais il a besoin mɔgɔ laban min bɛ ka tɔɔrɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ sans les ko a partis dabila sa minnu ye gloire. ɲɛmɔgɔ Sa ye gloire jamana est kuntigiw ye ka olu to yen ko ala bɛ fɛ ka bɛɛ kisi. Est-ce que quelqu'un Ko m'a nka a compris? bɛ mɔgɔw de ɲini minnu bɛna kɛ Après, tɛmɛsiraw t'as ye pas tout k'a ka nɔrɔ ko fɔ o kɔ a kɔrɔ na yira. Alléluia. O yɛlima dɔw ye yɔrɔ Alors, par faamuya contre, o. tu as mes A kɛra i n'a fɔ i ma faamuya. les gars sur les chaises. Montre-moi l'image. Amen, amen. La prochaine fois que je vais parler, je vais développer encore d'autres points là-dessus. Ok. Est-ce qu'on est ensemble? Amina, amina. Amen, amen. O siɲɛ wɛrɛ Vous voyez ni bɛna l'image? kuma n bɛ o tɔ dafa ka kuma tɔ ɲɛfɔ aw ye. Voilà. Hein, il y a des chaises à 4 pieds. Et je vous ai dit que être établi dans les lieux élevés, vous voyez qu'il y a différents niveaux. Bon, j'ai essayé tant mieux que malin, mais la prochaine fois, je O vais mieux ja in kan sigilanw bɛ sen naani b'o la. Ne ko n ko n'i lasigira yɔrɔ kɔrɔtanenw na a ɲɛ b'a la ko sanga caman Alors, bɛ yen. le premier, il est établi, mais je vous ai dit un peu dans le lieu du parvis. Le deuxième, il monte. Ko ne y'a latigɛ ka o ja yira nin cogo la. Et le troisième, je dis, mais montez encore un peu plus. Ko fɔlɔ ale lasigilen don donda la. Pour être établi, Ko nka je filanan vous o ai dit tout à yɛlɛla l'heure que je dɔɔni peux yɔrɔ parler de senuma na. visiter l'intimité, Sabanan mais na d'être o établi, yɛlɛla tuguni ka de pouvoir fara. faire partie du conseil. Ko nka walisa ka lasigi Quel que soit le niveau, ne y'a fɔ aw ye de n ko votre ka don ascension bɛnɔgɔya spirituelle, in na ka bɔ il y a o tɛ. 4 choses Nka ka que vous lasigi devez a la i voir fana ka grandir en se vous. k'i nin dɔw fɛ. Amen. Ko i 4 sanga éléments mana que vous kɛ devez fɛn fɛn travailler. ye Ces 4 i ka éléments sont kɔrɔta i les sanga 4 mana kɛ pieds de fɛn fɛn votre ye fɛn chaise naani bɛ yen spirituelle. i kan ka min ye ka kɔrɔ i la. Ces 4 I choses ka ka doivent baara kɛ grandir. ni On les baarakɛminɛn la retrouve naani dans minnu les ye différents messages olu qui vous ont fana y'a été ka donnés ni depuis le début. nasigilan in de don sigilan ye. Je vous ai dit la première des choses, un des Ko pieds, o des ko 4 naani pieds des kan ka chaises que taa tu ɲɛ vois, olu kan ka c'est la bonya. crainte de Dieu. An bɛ o y'an ka Le kalan deuxième dama pied, dira c'est ka la b'a foi, daminɛ. grandir dans la foi. Ne Le ko n ko troisième pied, dusigilan c'est fɔlɔ grandir dans la communion o ye avec Dieu. jɛɲɔgɔnya ye. Le Filanan quatrième, c'est grandir dans l'amour. o ye danaya ye. Grandir dans ces Sabanan choses-là dans le nom de Jésus. ka kɔrɔya ni matigi cɛ Progresse. jɛɲɔgɔnya la. Amen. Mardi dernier, O ka kɔrɔya nin j'ai ko parlé de ninnu grandir bɛɛ dans la la i crainte de Dieu. ka taa ɲɛ. Alors, quand vous arrivez dans le très saint, dans l'intimité la plus profonde, il faut faire très... La crainte de Dieu, elle commence par la haine du mal. La manière O dont vous... kuma kan ka kɔrɔbaya Dieu matigi ɲɛ déteste le siranya péché. La kan. Bible dans le livre de Proverbes chapitre 8, la crainte de Dieu, c'est la haine du mal, la haine de l'impudicité, du voile, etc. Et c'est Christ qui te Ko donne la matigi victoire ɲɛ sur le siranya péché. o bɛ Et tu daminɛ dois ni bɛ grandir a dans kɛ ça. kɔni ya. La crainte de Ko Dieu kitabu b'a arrive fɔ ko matigi implodise. où elle devient une révérence à la présence de Dieu. Un respect à la présence de Dieu. Ko matigi C'est ɲɛ un des siranya bɛ pieds. se sanga dɔ la Amen. a bɛ kɛ Si i vous ka ne faites pas majigi ye grandir matigi votre ɲɛ kɔrɔ respect et i votre ka révérence pour bonya Dieu et que vous faites matigi grandir ka yɛrɛya simplement bonya. votre vie de prière, Amina. celui qui grandit dans sa vie de prière, il va avoir souvent des entrées dans le lieu Ko saint. n'aw ma dɔ Dans le fara lieu ka très saint, bonya kan il ka aura des ɲɛsin matigi prophéties. ma. Mais Ko s'il n'a ne y'a fait ka pas delili attention, ɲɛnamaya dɔrɔn bonya. il peut grandir avec de la Ko familiarité. nka n'i Quand vous avez la kɔrɔyara i ka crainte de delili Dieu, la vous i pouvez bɛ se ka don basculer dans la yɔrɔ familiarité sinimu na et i bɛ puis un se jour kumaw toucher fɔ. l'arche de l'alliance et être foudroyé. C'est ce qui Ko est nka arrivé n'a avec ma Moses Safira. kɔlɔsi Il y a a bɛ des se ka personnes qui kɔrɔbaya ont des... ni o J'ai vu des dɔnbagaya prophètes, des gansan gens ye. sous une onction Ko o la terrible. don dɔ aw bɛ Leur vie faga de prière, ba leur la communion avec o Dieu, sans la qu'ils entendent le kaba ciel. bɛ Mais jigin ils aw n'ont pas kan. fait grandir le pied de la crainte. Ko ne ye kira dɔw ye Et mun ils ni se sont tun bɛ u fɛ retrouvés u ka dans le ɲɛnamaya péché, delili u ni dans matigi cɛ l'adultère, jɛ dans tun ka bon. l'impudicité. Faire Nka u grandir la ma u crainte. Tu es avec matigi moi, ɲɛ Jésus. siranya bonya u yɛrɛ la. Que ta U y'u crainte yɛrɛ sɔrɔ a kɛ la u y'u yɛrɛ sɔrɔ jatɔyaw la ani nɔgɔlenya kow la. grandisse A en fɔ ne moi. fɛ ko ye Au nom de ko i Jésus. ɲɛ siranya Je n'entends pas bien votre prière. Hein? Non, André, vous n'êtes pas trop chaud. o ka bonya ne la Yesu Ça peut tɔgɔ aller. la. Vous qui êtes Ko ne là-bas, tɛ c'est k'aw ka bon? delilikan mɛn ka ɲɛ. Voilà, la crainte de Dieu, c'est-à-dire que plus tu grandis, il faut apprendre à beaucoup révérer Dieu. Il faut apprendre à avoir beaucoup de respect. Ko aw minnu Quand bɛ le yen papa ka Karambé fisa vient puis il parle, ça s'appelle le respect. ko Vous matigi comprenez? ɲɛ Ça siranya. s'appelle le respect. Ça s'appelle le respect. Il y a des gens qui n'ont pas de respect pour la présence de Dieu. Vous ne pouvez pas devenir intime. Vous n'avez pas de respect. Ça veut dire dans la présence de Dieu, tu fais André, Dieu est ton ami. Donc tu peux rester même 20 heures, 30 Ko heures. dɔw tɛ matigi ka yɛrɛya bonya Mais tu o n'as pas de kosɔn crainte. aw tɛ se ka k'a jɛɲɔgɔn ye. Et ça, dans la... Vous savez, la maintenant, papa Karambé cognait. I bɛ se ka to ɛri mugan ɛri 30 Joue pas avec ça. bibile kalanni na nka i tɛ siran a ɲɛ. Ils ont un tel respect pour la présence de Dieu. Donc,
faut développer, la crainte de Dieu vous donne la conscience. Ko o meleke olu be matiki ka yɛrɛya bonya. Quand vous marchez, quand vous parlez, Ko an kan ka dɔ fara an ka matigi bonyani kan. vous avez de la révérence. Ko o b'a to aw ka yɛrɛya faamuya. O la n'aw bɛ taama n'aw bɛ kuma mɔgɔw fɛ a b'aw kɔlɔsi ka tugu aw bɛ ka bonya. Ko kɔrɔya o la sankolo la Yesu tɔgɔ la. Ko matigi ɲɛsira de b'a to a b'aw kɔlɔsi a ka fitiw na. I b'i kɔlɔsi i ka finiw o kana matigi bonyabaliya se matigi ma. Donnez-moi amen à Jésus. Ko kana fɔ chrétien bɛ nin don wa chrétien tɛ nin don wa ko nka e yɛrɛ b'a dɔn i ma ka min kɛ. Amina ɲuman di Yesu ma. An ka latanu. Amina. Je vais terminer. Ko ka kɔrɔya kanuya la. Voilà. Vous voyez, il y a des gens qui grandissent. Tu as vu les pieds cassés? Mais vous voyez pas. Aw ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw bɛ Tu peux kɔrɔya. monter jusque dans le lieu saint. Mais si un de ces pieds-là se casse, tu vois, Dieu va te faire reculer. Il ne va pas te frapper. Non. Il y a beaucoup d'amour I dans bɛ sa se ka don présence. ko yɔrɔ senuman na. Mais ça- Ko nka n'i ka ça- sigilan ça- sen dɔ ça- karilen don matigi Tu bɛ as i atteint une lasegin kɔ. dimension, mais tu n'es pas Ko stable. kanuyaba de b'a ka yɛrɛya la. Il y a des moments ta communion monte. Mais Ko elle nka est o b'a to i tɛ to i elle nɔ n'est la. pas stable. Parce qu'il y a I un bɛ de don ces sanga quatre dɔw pieds la là nka qui i est ma défaut. basigi. Alléluia. Ko waati Donc, dɔw veillez la à i ka travailler votre jɛɲɔgɔnya cœur de Dieu. a bɛ Veillez à yɛlɛ travailler votre nka a tɛ to an nɔ la. Ko Aimer ka Dieu. tuguni sen naani dɔ bɛ yen o Regarde, b'i regarde, jɛ grandis an dans ka l'amour. latanu. Ko a ye aw kɔlɔsi grandis a dans y'aw ka l'amour. matigi cɛ ɲɛsiranya a ye Grandis dɔ dans fara o l'amour. kan a ye matigi kanu. A fɔli fɛ Alléluia. ko a ye kɔrɔya kanuya la. Amen. Ko ka kɔrɔya kanuya la. Gloire à Ko ka Dieu. kɔrɔya kanuya la. An ka Alors, pour latanu. grandir dans l'amour, Amina. écoutez, l'amour a Nɔrɔ ka plusieurs da éléments de matigi croissance. kan. La dernière fois, je vous ai cité les éléments qui font qu'on grandit dans la crainte. Ko walasa ka Permettez-moi de citer kɔrɔya les éléments qui font a qu'on ka grandit dans kanuya l'amour. la. Amen. O Alléluia. kanuya fana kɔrɔya cogo caman bɛ yen. Il y a l'amour A vis-à-vis de laban Dieu. na n ye o Il y a ɲɛfɔ aw beaucoup ye. plus de l'admiration pour voir Amina. la contemplation. An ka latanu. Aime Dieu, admire Dieu. Ko kanuya ni matigi cɛ kanuya o bɛ yen. Un Ko élément o aussi ye dans k'i dans daba l'amour lajɛ pour k'a Dieu, lajɛ c'est ni l'amour ɲɛ pour ɲumanw Dieu. ye. Les deux sont A fɔ indissociables. amina. Grandir dans l'amour de Dieu, c'est Ko fɛn dɔ fana grandir bɛ dans l'amour kanuya de la. votre voisin. O ye mɔgɔ ɲɔgɔn kanuya ye. Grandir dans l'amour de A Dieu, fila tɛ se ka vous bɔ grandissez ɲɔgɔn dans na. l'amour pour Dieu, Ko ka d'avoir kɔrɔya une matigi capacité à ka supporter kanuya la o ye ka les offenses kɔrɔya i et à ɲɔgɔn pardonner kanuya les la. offenses. Ko ka kɔrɔya matigi Si ka Dieu veut kanuya que la. tu grandisses dans ce pied, il va permettre à ce que Aw bɛ tu sois kɔrɔya ni reçu mɔgɔw dans bɛ toute dimi adversité kɛ aw la ka yafa. Dis Amen. Ko ni Ala bɛ fɛ i ka kɔrɔya o dusigilan in na. Calme d'une manière. Ko a bɛ sɔn mɔgɔw ka ban i la i ka gɛlɛya caman dɔn. A fɔ Ton vrai amina. territoire pour grandir dans l'amour, c'est le mariage. Ton conjoint sera ton premier aiguiseur pour grandir. Si vous voulez Ko aller ka dans le kɔrɔya dessin, walasa i ka se ka kɔrɔya vous voulez kanuya la o ye rester furu dans ye. le sommet. Vous voulez rester dans le sommet. I furu ɲɔgɔn na kɛ mɔgɔ La fɔlɔ Bible ye dit tu min aimeras b'a ton to i ka prochain se ka comme kɔrɔya. Ko n'aw toi-même. bɛ fɛ ka to sanfɛ. Le prochain, ça veut dire la personne la plus proche de toi. Dieu O va kitabu b'a fɔ te i na i mettre des mɔgɔ ɲɔgɔn personnes à kanu i n'a fɔ proximité i yɛrɛ. pour te montrer les levels où ton Ko amour mɔgɔ est ɲɔgɔn o kɔrɔ ye assez min ka surunyan ni bɛɛ ye. Ko Ala bɛ grand. Dans mɔgɔw le livre gɛrɛ de 2 i la Corinthiens chapitre 6, je l'ai cité au pasteur. walasa k'a yiri la sanga minɛ ka kanuya ma Paul bonya dit fɔlɔ. ceci. Il dit, je me rends Korinthikaw recommandable kitabu comme filanan kɔnɔ serviteur de sura Dieu. 6 D'accord, trouve-moi ça. 2 Corinthiens 6, 1 à partir. a ye nin fɔ Paul ye nin fɔ. Il dit, je suis recommandable comme serviteur de Dieu. Et puis il dit ceci. Ko ne b'a fɔ ko ne ye matigi ka baarakɛla ye min bɛ se ka ko À fɔ. supporter les offenses, les coups. Ko ne bɛ se ka ko fɔ i n'a fɔ matigi ka Il dit, baarakɛla. mais nous nous rendons à tous Nga égards. mun b'i fɛ? Remonte. Nous nous rendons, lis avec moi. Nous nous rendons à tous égards recommandables comme serviteur de Dieu. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ce qui fait ma recommandation, kalanne ce qui fɛ. fait qu'on peut dire, je sers le grand Ko nka Dieu, an b'an yɛrɛ ko fɔ fɛn bɛɛ la. c'est O par kɔrɔ ye min b'a to ne beaucoup bɛ se de ka ko fɔ. patience dans les Ko ne bɛ tribulations. baara kɛ ni Alaba in ye. Votre amour pour Dieu grandit dans les tribulations. Pas quand Ko tout va o bien. bɛ fɔ an ka muɲuba fɛ Tu vas gɛlɛya grandir en waati la. amour. Mais l'amour de Dieu est dans ton cœur. Ko Il va aw t'aider à ka supporter. kanuya Si tu matigi sais la que o c'est- ka si kɔrɔya tu sais que gɛlɛyaw c'est la. normal, tu vas là. Ko jɔn bɛ Il fɛ dit dɔ dans ka les fara a ka pressions, dans les kanuya kan. tribulations, dans les calamités, dans Ko les Ala détresses, kanuya i on avance. dusukun na.
sous les coups, ko n'i b'a dɔn ko dans kanga les prisons, dans les trous. ko tɔɔrɔ waati ani ɲangini waati Il dit, sont-ils ministres de Christ? Je le suis bien plus encore. ko kasow kɔnɔ Et puis maintenant, Paul commence à faire son CV qui fait qu'il est le meilleur pasteur. ko Korintikaw Il dit, kitabu 2 na sura 12 3 fois la prison. Et vous, qui ko dit mieux an ye encore? Kirista ka baarakɛlaw ye Il dit, on m'a accusé à tort plusieurs ko fois. Paul b'a daminɛ k'a ɲɛfɔ kun min y'a to ale ye pasitɛriw bɛɛ la ɲuman ye Et j'ai vu que dans aucun ko de ne ces donna livres kaso la ko ici, aw dun la qualité de ses prédications, c'est dont ko de ne Dieu. jalakira ka sɔrɔ n jo do tiɲɛ Il caman dit, aw jɔn ce y'o qui kɛ fait qu'il est un meilleur apôtre, ce qui fait qu'il a ce niveau ko ne d'intimité y'a avec ye Dieu, a yɔrɔ si la a c'est t'a le ka don wajuli spirituel. ɲɛfɔ C'est a le ko ko fruit min b'a de to Dieu. k'ale ye Si vous ciden continuez ɲuman le ye chapitre, il dit, min b'a to nin jɛɲɔgɔnya in b'ale ni ala cɛ o t'a ka nina daɲɛ de rester ferme en dépit des coups, a ko ko ale ye en kanuya dépit des to offenses, a yɛrɛ la en dépit de hɛrɛ l'humiliation. to a Dieu ne fɛ permettra pas à ce k'a qu'une kolo tentation soit gɛlɛnlen au-dessus de tes to forces. Qui veut grandir dans son intimité? hali Tu veux jalakili grandir? kɔfɛ hali Alors quand lamaluyali tu vas kɔfɛ vivre les revers de la vie, ko ala tɛna sache sɔn que kɔrɔbɔli c'est ka pour te kɛ faire e grandir. fanga sanfɛ ko n'i bɛ fɛ ka Quand kɔrɔya tu i vas ka aller au jɛɲɔgɔnya travail et la puis ton collègue va t'irriter, ko ni ɲɛnamaya gɛlɛyaw nana i c'est kan pour faire grandir ton amour. a dɔn o ye k'i la kɔrɔya Ça ye ne veut pas dire de ne pas sanctionner l'erreur. Ça veut dire ko n'i taara baarayɔrɔ la k'i baaraɲɔgɔn y'i tɔɔrɔ à a un bɛ moment fɛ donné, dɔ ka fara i ka apprendre à kanuya regarder de parce que kan tout ce que tu dois supporter là, Dieu le supporte. o kɔrɔ tɛ ko ni fili kɛra i kana o jalaki Tu veux ko devenir nga comme lui, non? i k'a daminɛ ka o labaara cogoya kura la Que Dieu te bénisse. ko katugu e kan ka fɛn Que la fɛn faveur de kun o Dieu soit ɲɔgɔn avec bɛ kɛra toi. ala la i tɛ fɛ ka k'a ɲɔgɔn ye wa Amen. a to fana a ka i J'allais te dilan parler matigi ka de duba la i gestion. ye L'amour, on grandit dans l'amour par la matigi gestion ka de damu ka l'offense. kɛ i fɛ Moins vous êtes amina offensable, plus vous pouvez tenir dans le lieu saint. ko ne Et dans tun le bɛna lieu f'i saint. ye ko mɔgɔ bɛ Si vous êtes kɔrɔya vexable, kanuya la vous ni allez rentrer, vous allez sortir. Vous avez un pied ko ni cassé. mɔgɔw tɛ se ka Quel que dimi soit kɛ vos heures aw de la prière, aw bɛ se oui. ka don yɔrɔ senuman na ani yɔrɔ Tu peux senuman ba la worship, voir le ko ni ciel, il mɔgɔw bɛ se t'enlève, ka il dit viens on va ko visiter, il te digi montre aw les étoiles, dusukun la na lune, tout ça. aw bɛ bɔ aw ka delili sanga mana kɛ Mais tu fɛn supportes fɛn pas ye l'offense, tu ne peux pas rester. Ton fauteuil n'est pas stable. ko na a bɛ a yira i la a Que bɛ Dieu nous sankolo aide à yira i la a grandir bɛ dans tous les dolow yira i domaines. la Que Dieu nous aide à grandir dans tous les ko nka ni domaines. e tɛ se ka dimi Que kun Dieu i nous tɛ aide se à ka to grandir yen ka dans tous tugu les i ka domaines. sigilan ba sigilen tɛ matigi k'an Tu dɛmɛ grandis ka dans ton kɔrɔya ka amour kow bɛɛ la a k'an dɛmɛ ka en kɔrɔya o n'oubliant kow jamais bɛɛ ce la que Dieu a fait. La a k'an mémoire dɛmɛ ka est très kɔrɔya o importante kow pour bɛɛ la grandir en amour. i bɛ kɔrɔya i ka kanuya la La mémoire de la miséricorde, la abada i mémoire kana du pardon. ɲinina matigi La ka Bible dit il a ko mis en lui la kɛlenw na purification de ses anciens péchés. Faites-le. nafa bɛ o la i ka se ka kɔrɔya a ka La kanuya mémoire la des bienfaits qu'on a reçus. ko a ka La mémoire de la makariciya a n'a ka miséricorde. La yafa mémoire de la ko miséricorde a ye nous permet de jɛyali donner la nɔgɔya aw miséricorde à ye d'autres. Que la faveur de Dieu soit avec toi. ko ɲumanya Que la minnu grâce de kɛra Dieu i soit ye avec ka toi. olu to i Tu es hakili la béni au nom de a ka Jésus. makari ka La olu main to du i Seigneur hakili est la avec toi. matigi ka Est-ce qu'on damu peut ka se kɛ lever i et fɛ prier le Seigneur? matigi ka nɛɛma ka kɛ i fɛ duba b'i ye yesu tɔgɔ la matigi Je vous bolo bɛ parle, mais i c'est parce fɛ que vous écoutez ou bien an bɛ se ka wuli wa ka c'est matigi parce que vous deli voulez que je prêche 4 lois pour chasser 4 démons. ko aw masumayalen don aw bɛ k'a lamɛn wa a bɛ Sinon, cogo di j'ai l'onction pour chasser les démons en ce moment. Mais là où nous sommes en train de partir, les démons ne pourront pas nous suivre. Je te parle du 3e ciel. Je suis en train de prophétiser que beaucoup d'entre vous ko an vont bɛ vivre ka des taa yɔrɔ expériences min na très ko spéciales jinɛw avec tɛna le se Seigneur ka ces tugu an temps-ci. kɔ ye ko n bɛ ka kuma sankolo sabanan de Quand kan je toucherai la terre grandie dans la communion, je vais parler de. ko n bɛ ka Je vais revenir kɛrɛ sur kuma papa fɔ pour k'aw ce caman na qui- ko kɛrɛnkɛrɛnnenw dɔɔni matigi ye nin waatiw la Même l'amour, vous ne pouvez pas aimer. En fait, les offenses ko ne vous magara permettent de ko laisser aw kan ka l'amour qui est kɔrɔbaya de Christ qui est en aw vous. n'a cɛ Romains jɛ kan 5,5, l'amour a été Mena répandu dans kuma. nos cœurs par le Saint-Esprit. C'est Dieu qui aime au travers de toi. Quand vous arrivez au ciel, vous vous rendez compte que ko kan ko vous ne tɔɔrɔw b'a prenez pas to de aimer. C'est aw parce ka que se vous k'a êtes to caché en kirista ka Jésus. kanuya de ka bonya aw la Donc, il ne s'agit même pas d'aimer de ta force. Il s'agit de laisser Christ aimer par toi. ko n'aw sera sankolo la aw b'a dɔn aw tɛ se ka jɔ n yɛrɛ nka aw dogolen don yesu la Il s'agit de laisser ko la ka foi kanuya de kɛ ni Dieu barika grandir ye en o toi. yɛrɛ fɛ nka i k'a to Tu n'auras kirista ka jamais kanuya kɛ e suffisamment fɛ de foi pour déplacer quoi que ce soit. i ka kɔrɔya i ka kanuya la C'est o la ko foi tɛ de Dieu en toi. nka k'a Toi, to tu as ala ta ka foi, Dieu kanuya a sa kɔrɔya foi. i la ko Et don Dieu en toi. Il faut le laisser ko prendre le abada i dessus ka sans donner danaya la foi. tɛna bonya Que Dieu walasa vous i ka se bénisse ka kow abondamment. b'o Que la ta nka communion ala avec ka Dieu soit kanuya plus min bɛ intense. ala ka Qu'avant danaya la min b'i fin la de cette conférence, ala yɛrɛ que min ton b'i niveau la i b'a d'intimité fɔ ale avec de le ka Seigneur passe à un ɲɛminɛli autre kɛ level là. Tu matigi ka montes avec Dieu. i n'a Tu cɛ montes jɛɲɔgɔnya avec dɔ ka Dieu. fara o kan Tu montes avec sani Dieu. kalan waati Tu ka ban montes avec Dieu. i ni matigi Que cɛ Dieu trouve jɛɲɔgɔnya en ka nous don des sanga kura reflets la de sa i bɛ lumière, yɛlɛ des matigi fɛ reflets de sa i bɛ gloire. yɛlɛ Au nom bɛ de yɛlɛ. Jésus, i bɛ quelqu'un yɛlɛ donne un matigi bon fɛ amen. matigi ka a to a yelen yɛrɛ Jésus. ja ka bɔ anw na n'a nɔrɔ ja yesu tɔgɔ la dɔ ka min na ɲuman di
An bɛɛ k'a fɔ ko Yesu. Je déclare le nom Jésus-Christ. J'appelle le nom Jésus. Le nom de Jésus-Christ est au-dessus de tout. Le nom de Jésus-Christ est au-dessus de tout. J'appelle le nom de Jésus-Christ. Oh Jésus. Yeah, yeah, yeah. Jésus-Christ. Jésus, Jésus. Alléluia. Quelqu'un donne un bon amen. Quelqu'un donne un bon amen. Je sens la présence de Dieu te faire monter. Et on va monter encore. On va monter encore avec notre deuxième orateur de ce soir. Alléluia. Alors juste avant que nous le recevions, amen, nous voulons bénir Dieu. Est-ce qu'on est béni par la parole? Est-ce qu'on est béni par la parole? Alléluia. Amen. Alors, je vais faire une offrande la même offrande qu'on a faite ce matin, mais une offrande de participation à ce programme. Alléluia. Je lisais en 2 Corinthiens, chapitre 8, le témoignage que l'apôtre Paul donnait des chrétiens Ko de an bɛna Macédoine. shirya dɔ fɔ. Il dit Paul ceci, tun bɛ nous ka vous min faisons fɔ connaître, frères, Macédoine chrétien ko la la. grâce de Dieu qui s'est manifestée par les églises de Macédoine. A ko ko matigi ka milieu de nɛɛma min beaucoup de bɔra tribulations Macédoine églisiw fɛ. qui les Ko ont gɛlɛya éprouvées. bɛ cɛ la Leur min joie ye u tɔɔrɔ. débordante Ko u ka nisɔndiya tun et fara fo leur ka woyo. pauvreté profonde Ko wa u ka fantanya kun ka dun. ont produit avec abondance de riches libéralités de leur part. Ko o ye dili bɔ Quel ka texte bɔ olu mystérieux. fan fɛ. La Bible dit leur joie débordante, c'est-à-dire et leur pauvreté. Ko Bible ko k'u ka nisɔndiya ko u ka fantanya dunya la ko u tun Ils kun étaient nisɔn ka di. profondément Ko pauvres. fantanya Mais ba en kun don. dépit de leur extrême pauvreté, j'ai jamais entendu ce terme. Ko nga Profondément, hali u ka o fantanya ba kɔfɛ. ils sont profondément pauvres. Est-ce Ko que tu u connais tun quelqu'un ye profondément? fantan ye ka dunya. C'est triste, hein? Mais malgré Ko ye cela, la ɲɛnasi ko présence ye. de Dieu en eux leur donnait de Ko la nga joie. o bɛɛ kɔfɛ matigi ka Amen. yɛrɛya Cette u joie la o ye débordante. La nisɔndiya combinaison d'u de ye. la profondeur de la pauvreté avec la joie Ko débordante, fantanya c'est ceci. dunya ani Leur nisɔndiya joie min bɛ woyo débordante o et de leur tun bɛ u la. pauvreté profonde ont produit Ko nga u ka avec fantanya kun ka dun. abondance de O riches bɛɛ libéralités. kɔfɛ Ça veut dire que il y a o eu un ye miracle. dili ba bɔ Comme u ils sont yɔrɔ. joyeux dans la pauvreté, Ko u Dieu les a nisɔn ka rendus di u ka riches. fantanyaw la. Parce que il n'est Ko pas dit Ala ça a ye u produit kɛ de nafolotigi libéralité. ye. Produit de la libéralité, c'est qu'ils ont donné. Mais la Bible dit, Ko qualifie a ma leur fɔ ko a libéralité, y'a leur t'u ka don dili de kɛ. riche. C'est-à-dire Ko nga l'important qu'on a a ko trouvé k'u avec ka o eux dili de ont ye été nafolotigiya ye. surprenants. Amen. Ko wari min sɔrɔla Quand u je fɛ te o regarde, kɛra je vois la kabako joie de ye. servir le Seigneur. Je sais qu'on a des Ko ni personnes ne y'i ye ici ne ɲɛ bɛ qui matigi passent ka par des moments baara la. difficiles. Et malgré ça, ils sont en Ne train b'a de dɔn mɔgɔ chanter dɔw bɛ la tɛmɛ gloire waati de gɛrɛnw Jésus. fɛ. Acclame le Seigneur pour Nga toi. o bɛɛ kɔfɛ u bɛ ka Alléluia. nɔrɔ da Et u maintenant, on va wele rentrer da dans cette Yesu la. dimension. Amen. Ko an fɛnɛ Comme ces bɛna don o chrétiens-là. sanga Et la la. Bible dit quoi? I On n'a produit fɔ o avec abondance de kerecɛnw. riches libertés de leur part. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Ko Il dit, Bible ko ko ils ont, o je nana l'accuse, ni donné ye. volontairement selon leurs moyens et même au-delà de leurs moyens. Nous Ko u demandons ye avec dili de kɛ ka grandes kɛɲɛ instances la grâce n'u se ye. de prendre part à l'assistance destinée aux saints. Amen. Comment ces hommes ont quitté cette profonde pauvreté? Ko La joie. cogo di o Et ils mɔgɔw voulaient bɔra o participer fantanyaba la. au programme à l'assistance des saints. Une conférence Ko comme celle-ci olu est tun une ye u assistance des nin saints. don Nous enseignons la parole senumanw pour que ka les saints, jɛ les la. chrétiens grandissent dans la foi. Nous Ko faisons an bɛ venir o wajuli des kɛ hommes de walasa Dieu. senumanw ni kerecɛnw olu ka On kɔrɔya crée cet danaya la. espace. On organise des programmes. An bɛ Des o yɔrɔ chants qui sont ladilan consacrés. Tout le monde se ka consacre. kow labɛn. Kanunikɛlaw bɛ yen bɛɛ b'i yɛrɛ. Et on assiste et des vies sont transformées. On met An des m'an nin croisades don a de la bénédiction. ɲɛnɛmayaw bɛ Des chaînes falen. sont brisées.
Tous ces assistances-là avaient lieu, mais les chrétiens de Macédoine n'avaient pas été appelés parce que Konga les gens Macedon disaient qu'ils avaient chrétien trop de problèmes. Et puis, olu tuma wele ka tugu mɔgɔ tun hakili la ko u ka kungo ka ca Paul dit, ils ont u ye insisté. Paul wele ko Paul ko k'u yɛrɛ de y'u ji laja On ne veut ko pas anw rester, fana on bɛ fɛ reste. ka dili kɛ ko an tɛ fɛ ka to Et ce kɔ qui s'est passé, tellement ils ont insisté, on a accepté. Et on a vu ko u y'u timinanja fo mɔgɔw sɔnna an y'a ye k'u ma dɔrɔmɛ filaw dɔrɔn ye ko waati o waati a bɔra dɔrɔmɛ 5 la a kɛra 20 ye a bɔra 20 na a kɛra 100 ye ko don dɔ ne tun ye chrétien denmisɛnnin ye assemblée de Dieu la ne fana tun bɛ fɛ ka n nin don a la ko dɔrɔmɛ 20 tun bɛ ne kunna ne tun bɛ fɛ ka dɔ fara o kan o de tun ye ne ka wari bɛɛ ko ne kun taara ka taa pasɛriw dɛmɛ ne ye n ka dɔrɔmɛ 20 di ko o kɔfɛ dɔrɔn dɔ nana 100 o kɔfɛ ne tila ka nin fɛn wɛrɛ di sufɛ n ye 2000 sɔrɔ ne tun bɛ fɛ ka gafe dɔ san ne y'o sɔrɔ ne y'a ye n ko n'i bɛ fɛ k'i nin don a la ko o bɛ maga matigi dusukun na o de b'a to ne ye nin fɛn kɛ walasa i nin ka don nin waati la o bɛɛ ka se k'a nin don a la jɔn bɛ fɛ k'a nin don a la ka i nin don a la ni nisɔndiya ye ka i nin don a la ko ne fana bɛ fɛ n ka nin fɛn fana ka dɔ ka taama sara sara kalanfa dɔ ka tɔɔma sara sara et puis attendre que d'autres personnes m'aident, quel que soit le niveau. Moi aussi je participe. Alors tout le monde doit participer. ko i mana kɛ sanga o sanga la ne fana bɛ fɛ ka nin don nin na. Alors il y a des enveloppes, je demandais aux hommes de Dieu qui sont là de venir prendre les enveloppes. Donnez les enveloppes parce que je ne pourrais pas descendre. Ou peut-être je descends là, il y a quelques-uns qui vont venir. On va aller rapidement comme on doit recevoir l'autre orateur. O teliya la an bɛna o nili fɛnw kɛ. Venez m'aider rapidement, pardon, venez vite. Ne venez A ye n'an dɛmɛ teliya la. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. Alors on va commencer à faire. Et je veux que tu viennes prendre une enveloppe pour participer, une enveloppe d'actionnaire, une enveloppe de participants à ce programme. Amen. Alors je vais commencer avec la somme de 1 million et je vais descendre. Amen. Je veux juste que tu viennes prendre dans la main des pasteurs, dans ma main, ou dans la main des pasteurs. Merci Saint-Esprit. I kana minɛ pasɛriw bolo walasa ne yɛrɛ bolo an bɛ delili kɛ sisan ni nin fɛnw ko la ko walasa mɔgɔw ka se k'u nin don nin kibaru duman in fɔli la ani nin wajuli waati la an fɛnɛ bɛ fɛ k'a di ka kɛɲɛ n'an se ye a barika matigi ka nɛɛma ko la amina ko n'i tɛ se ka bɔ i nɔ la fɛnɛ i bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔta a bɛ taa d'i ma i sigiyɔrɔ la. Donc pour la somme de 1 million, venez rapidement. Je vais descendre très vite. 1 million et plus. 1 million plus, si tu veux, viens prendre ma main. Quelque chose que tu vas donner ce soir ou demain. Amen. Amen. Je saute, je descends. Entre 100 000 et 1 million, 200, 300. Si tu viens pour un, tu me cites à l'oreille. Si tu es venu parce que tu venais de loin, tu dis je suis dans un, tu souffles juste un. Voilà. Ok. Je suis entre 100 000 francs maintenant et 1 million. Tu peux donner 200, 300, 400, 150 000. Vous savez, je donne toujours des fourchettes. Voilà. Là, toi, Dieu, vous savez ce que vous avez choisi. Amen. Donc, le gap est large entre 100 000 francs et 1 million. Mais il y a d'autres personnes. Ceux qui vont là-bas, allez de l'autre. Vous pouvez aller aussi. Il y a la même onction sur les enveloppes. Que Dieu bénisse ta participation. Que Dieu se souvienne de toi. Que la faveur de Dieu soit avec toi. La grâce avec toi au nom de Jésus.
2 sont restés dans ta main. Si par accident je prends 2, ça veut dire le montant auquel tu as pensé là, tu le doubles. Tu vas prendre les 2, hein. Je voulais te sauver. Mais... Il y a tous les pasteurs, allez là-bas aussi. Ah! Enveloppe, c'est la foi. Bon, les pasteurs, groupez-les ici, ils veulent donner les forces. Comment? Non, c'est la même. C'est celui-là. Pardon. Allez prendre, c'est sur ma parole. Donc il y a l'onction là-bas. Sur la parole. Amen. Merci Jésus. Voilà, en dessous, entre 1000 francs et 100 000. Entre 1000 francs et 100 000. Venez rapidement. Si tu... Mais tu ne vas prendre pas. Ah. Bon, mais s'il vous plaît, ne venez pas toucher moi, pardonnez. Allez là-bas aussi. Bon, ce n'est pas pardonner. Sur ma parole, il faut croire. Vas-y. Tu veux donner 1000 francs, 2000, 10 000, 20 000, 30 000, 40 000. Je dis, pasteur, moi aussi je veux participer à ce programme. Il faut que mon offrande participe dans le logement des orateurs, dans l'organisation. Toutes ces choses ont coûté quelque chose et je veux aussi participer. Bon, ok. Regardez au milieu là, allez là-bas aussi. Doucement, doucement, ça va venir, ça va venir. Bon, tiens, partage, aide-moi. Venez avec lui. Distribue. Doucement. Ne poussez personne. Ça va. Non, je remonte. Partagez. On peut donner un chant. Dieu. À ton seul je déclare ces paroles qui bouillonnent au fond de moi. Je désire être plus près de toi. Plus près de mon Seigneur. Je veux être si près de toi et saisir tes désirs pour refléter ta présence. Comme l'épouse pour son époux. Plus près, plus près. Maintenant tu vas venir avec ton offrande.
Si tu as ton offrande, tu vas venir l'apporter. Apportons au Seigneur nos offrandes. plus près de toi. Intime, intime. Je veux être plus près de toi, Plus près de toi. afin que ta vie déborde dans moi. Dans l'œuvre de ta gloire. Tu t'es sacrifié pour moi, Tu t'es sacrifié par amour. et moi aussi je viens et je me livre entièrement. Nous allons venir maintenant, les paniers vont passer, on va recueillir nos offrandes. Tu vas apporter ce que tu veux dire, tu veux rendre grâce à Dieu. Apportons nos offrandes au Seigneur. Plus près de toi. Intime de Jésus. Je veux être plus près de toi, encore plus près de toi. Je veux t'aimer, mon Dieu. Intime de mon époux. Plus près de toi, Jésus. Toujours te ressembler. Plus près de toi. Oh, intime, intime. Intime de Jésus. Merci Seigneur. Alléluia. Intime, intime. Intime de mon Seigneur. Plus près de toi. Intime de Jésus. Plus près de toi. Intime de mon époux. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus, notre époux? Amen. Nous voulons rendre grâce à Dieu pour les offrandes. Tanu an ka tɛgɛrɛ fɔ Yesu ye an furukɛ. Seigneur, nous voulons te rendre grâce. Amina. On peut ensemble élever la voix, s'il vous plaît. Disons merci à Dieu pour ce premier message. An bɛ fɛ ka barika da Rendons masigi ye grâce au nilifɛnw ko la. Seigneur. Merci Père pour tes bienfaits. An bɛ fɛ ka barika da ye Bénédiction, matigi. reçois-les favorablement. K'an majigi À ɲɛ toi kɔrɔ an b'a l'honneur, fɔ à i toi ni la ce. gloire, à toi la louange au siècle des siècles. An Nous ka te barika da bénissons, masigi nous ye. te glorifions. Merci parce que tu nous rends plus près de A toi. barika fa i ka ɲumanyaw ko la. Plus près de toi, notre Ko époux. bonya ka di e ma, nɔrɔ ka di ma, ani tanuni. Amen. An b'i tɔgɔ Quelqu'un kɔrɔta. acclame Jésus. A barika ka tugu i bɛ anw magɛrɛ Alléluia. i la. I bɛ anw gɛrɛ i la, anw furukɛ. Amen. A barika Yesu. Déjà ce matin, on a été Amina. profondément Dɔ ka bénis tɛgɛrɛ par fɔ cet Yesu homme de ye. Dieu qui est An une ka latanu. bénédiction aux Amina. États-Unis, en Haïti, dans le Ko monde. sɔgɔmada in na Quelqu'un duba peut m'aider ba à kɛra acclamer an le ye Seigneur masigi kɛ nin baarakɛla in fɛ. Jésus-Christ. O min ye Alléluia. duba ye. Et je vais laisser États-Unis, la vidéo Haïti, l'introduire et nous ani allons le recevoir diɲɛ kɔnɔ. donc avec joie et acclamation. Dɔ k'an dɛmɛ ka tɛgɛrɛ fɔ matigi Yesu ye. Un message An ka officiel vient latanu. d'être émis directement du royaume des N cieux. bɛna to La sisan ja ka o représentation ko du fɔ royaume an ye. céleste sur O terre la an est bɛna appelée kunbɛn ni à nisɔndiya monter ye. dans l'intimité de Dieu. L'état d'urgence spirituelle est déclaré à l'échelle planétaire. Selon les rapports célestes, des multitudes tentent de monter par leur propre force, tentant d'acheter l'intimité de Dieu à coup de jeûne ou d'activisme. Mais les résultats restent insatisfaisants. Que faire? Comment répondre à cette alerte divine? Pour cette 10e édition de SPAC, Dieu a sélectionné 5 puissants orateurs pour nous frayer un chemin vers cette ascension divine. Embarquement immédiat avec notre orateur du jour.
L'intervenant du jour est un intime de Dieu, fortement utilisé par l'Esprit pour manifester la gloire de Dieu sur la terre. Par ses enseignements sur la manifestation de la gloire de Dieu et l'autorité spirituelle, des multitudes ont été transformées, restaurées et affermies dans leur relation avec Christ. Il est le pasteur principal de l'église Tabernacle of Glory, basée à Miami aux États-Unis, avec une influence spirituelle qui s'étend aujourd'hui à travers l'Amérique, l'Europe et l'Afrique. Son ministère est marqué par le surnaturel, en particulier dans les domaines de la délivrance, du miraculeux et du prophétique. Peuple de Dieu, êtes-vous prêts à monter dans l'intimité de Dieu? Acclamons le Seigneur et accueillons l'apôtre Grégory Toussaint. Alléluia. Disons Alléluia. Alléluia. Encore plus fort, Alléluia. Oh yeah. Alléluia. Tu es le Créateur. Tu es l'unique. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es le Créateur, tu es l'unique. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Oh, Alpha, Oméga, Oméga, à part toi. Créateur, tu es le Créateur, tu es l'unique, l'unique, à part toi, il y a point d'autre. Oh, tu es le Créateur, tu es le Créateur, tu es l'unique, tu es à part toi. Ko emi ye alpha ni omega ye. Ni ete ala wɛrɛ tɛ yen. Ko e de ye an daba ye. E kelen pe de bɛ yen. Ni e tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen. Tu es le Créateur. Tu es l'unique. À part toi,
bras ouverts. Oméga, à part toi, il n'y a point. Oh, Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point. Encore Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Alpha. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es Alpha, tu es Alpha et Oméga. Tu es le commencement et la fin. Tu es le Dieu qui commence et qui achève. Tu es le Dieu qui commence et qui accomplit. Donc, Seigneur, au nom de Jésus, nous remettons entre tes mains ces minutes que nous allons passer dans ta parole. Nous te demandons de nous parler toi-même au nom de Jésus. Nous te demandons de nous aider à grandir dans ton intimité. Aide-nous à grandir dans notre connaissance, Seigneur. Non seulement la connaissance intellectuelle, mais la connaissance relationnelle. Pas seulement la connaissance de ta parole, Il faut mais matigi. de connaître Ratugo ede alpha ni omega ye. Parle-nous, change-nous, Ede transforme-nous damine ni labanye. au nom de Jésus de Nazareth. Ede ala ye min be damine ni ke ka kuncali kɛ. Ede b'a daminɛ wa ede b'a lase. O Yesu tɔgɔ la. An bɛ fɛn bɛɛ di i bolo ma. An bɛna nin waati min kɛ i ka kuma kɔnɔ. An b'a ɲini i fɛ e yɛrɛ ka kumaw fɛ Yesu tɔgɔ la. An b'a fɔ i k'anw dɛmɛ ka kɔrɔya. An ni e cɛ jɛɲɔgɔnya la. An dɛmɛ ka kɔrɔya. An ka i dɔnniya la matigi. Ko an ka se ka dɔnniya kɛ ni hakili ye. Nka an ka dɔnniya kɛ o jɛɲɔgɔnya fɛnɛ na. I ka kuma dɔnniya dɔrɔn tɛ. Nka an ka e yɛrɛ kun dɔn. Kuma anw fɛ. I ka anw falen. I ka anw yɛlɛma. Yesu tɔgɔ la Nazaretika. Ko Omega. Ni e tɛ, L'agneau, Ala wɛrɛ tɛ. car il est glorieux, car il est digne de régner. L'agneau, Ko an bɛɛ k'a fɔ ko nɔrɔ ka da sagaden kan. nous élevons nos voix. L'agneau est souverain, car il est glorieux. Rien n'est digne de régner. Oh, l'agneau est souverain. Nous élevons nos voix. L'agneau est souverain. Les regards sur Jésus, car il est glorieux et digne. Vois-le dans sa gloire, vois-le sur son trône, vois-le au troisième ciel, vois-le encouragé, entouré de chérubins, de séraphins. Nous pour l'adorer. L'agneau est souverain, veut encore car il est glorieux, car il
ko an ka ɲɛw jɔlen to Yesu la ko ka tugu nɔrɔ bɛ a la wa kan ka ni masaya ye a ye I ɲɛ jɔ a la I ka ka nɔrɔ lajɛ k'a y'a ka masasigilan kan a ye k'a to sankolo sabanan na ko mɛlɛkɛw kɛlen k'a lamini an b'a tɔgɔ kɔrɔta ko sagaden de bɛ masaya la Nous allons faire quelques prières avant de commencer à prêcher, avant d'entrer dans le message de la parole de Dieu. Mais quelques prières d'intimité. Nous aimerions que nous fassions 3 prières d'intimité avant de rentrer dans l'enseignement de la parole de Dieu. La première, nous allons la faire sur le psaume 63, le verset 2. Le psaume 63, le verset 2. Dans le psaume 63, le verset 2, le psalmiste dit, je contemple dans le sanctuaire pour voir ta présence et pour voir ta gloire. Ainsi, je te contemple dans le sanctuaire. Le sanctuaire n'est pas nécessairement un espace physique, mais le sanctuaire, c'est là où la présence de Dieu habite. Donc, en ce moment, ce stade est un sanctuaire parce que la présence de Dieu est dans ce lieu. Alléluia, la présence de Dieu est ici. Donc, nous allons faire la première prière d'intimité de ce soir. Basé sur ce verset, voilà ce que vous allez dire. Répétez après moi. Dites Père. Dites Père. Je viens dans ta présence. Je viens dans ta présence. Disons Père. Je viens maintenant dans ta présence. Père. alabato so o te so ye dumbe dugukolo kan wajibita ga yoro de do matiki ka ye be yoro mina o ka Anthony stade kono an fene be alabato so dola ka tugu matiki ka yere ya be ni yoro la an ala tanu matiki ka yere ya be yan ko amena o deli foloke ani jenyogonya bi shuina min sinsina ninka aflani auna mifo abe siga kanen no fe aya fo fa aya fofa a foma tigi ko ne be na inye koro ne be na inye koro anga fofa ko ne be na sisa inye koro pa anga fo ni barkai anga fo ko pa ne be na sisa ikayere yala ne be na sisa ikayere yala Nebe na sisa ikaire yala atone ki noroye atone ki sebayaye atone ki noroye atone ki ga sebayaye atone ki noroye atone ki ga sebayaye atone ki noroye atone ki ga sebayaye atone ki noroye atone ka sebayaye aya fofa kone bena sisa inye koro atongi noroye atongi ka sebayaye pa kone bena sisa ikayere yala atongi noroye atongi ka sebayaye pa ne bena ikayere yala sisa atongi noroye atongi ka sebayaye adam ne sanka segaka segini kuma uka ni kuma fa yetu siku na Yesu kutoka Nazareti ka adam ne kan kuma wele da a foni yere ka kuma seunye anga tegera fanga ni kuma wele da anga tegera fanga ni kuma wele da anga tamani start kona anga ni kuma wele da anga so kono anga ni kuma ufo kone bena inya koro matigi atungi norai atungi ka sebayaye nete sonka na ka yere yala ko walsa ka mo wala jedron ko nete sonka na ka yere yala
kana dongli gansanda kone te fe kana ka yere ala kana doro kana kuma se lame ko ngambe ne ka yere ala wal sangi noro de ye Yesu to bala Nazareti ka a tone ki noro ye a tungi ka yere ye mi be da kene kan ko fen chama ne be soro ela ko fen beteme ela ka teme furu ni bizaka ko fen chama be ela ka teme na foloka fembe ela ka teme kenelika ko fembe ela ka teme jidilika ko fembe ela ka teme jenna foloka ko fembe ela ka teme dubaka ko mena ka ela okuma adam ne ka delike sanga sigini nuka ko fa mena ka ela Yesu to wala ko ibato ni kala wati ne ka do ka ela ibato batolula ne ka do ka ela ko wansa wajiri wati nga do ka ela anga ka kono tanga delike démonstration de puissance, mais je veux voir ta gloire, je veux expérimenter ta présence. Amène-moi, Seigneur, au premier ciel, au deuxième ciel, au troisième ciel, et aide-moi, Seigneur, à expérimenter la gloire de ton royaume, la gloire que Joseph avait expérimenté, la gloire que l'apôtre Jean, dans le livre d'Apocalypse, avait expérimenté, la gloire que Daniel avait expérimenté, la gloire que Jérémie, qui faisait partie du conseil céleste, avait expérimenté. Seigneur, nous venons de ta présence. Oh yeah, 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 yeah. L'agneau est souverain, encore car il est glorieux, car anga tanya ka delike anga se ka matigi noro ye ina fo Yusufu ye noro miye anga nege onofe chide yuwana ay ka jirali wati ay mundo ambe fe ko noro de ye Daniel ye noro mindo ila matigi ama fe ko ye Jeremy ye noro miye min tunye la sigide undo ye sankolo la amba fe ka ye matigi ko ambe na ka yere ya la matigi souverain, ko awo sagadembe masaya la sangolola anga fotuguni ko noro be ala l'agneau La deuxième prière que nous allons faire, la deuxième prière d'intimité, c'est basé sur Hébreux chapitre 1er, les versets 1er à 3. Hébreux chapitre 1er, les versets 1er à 3. Donc le texte dit, lisons ensemble, après avoir à plusieurs reprises et de plusieurs manières parlé à nos pères par les prophètes, Dieu dans ces derniers temps nous a parlé par le Fils. Il l'a établi héritier sur toutes choses, par lequel il a aussi créé le monde. Et le verset 3 dit, et qui, c'est-à-dire le Fils, et qui, étant le reflet de sa gloire, l'empreinte de sa personne, et soutenant toutes choses par sa parole puissante. Jésus l'a dit, est l'empreinte de la personne du Père et le reflet de sa gloire. L'empreinte de la personne du Père et le reflet de sa gloire. Et la volonté de Dieu pour vous, c'est que vous aussi soyez l'empreinte de la personne du Père et le reflet de la gloire du Père sur la terre. Alléluia. Nous venons d'écouter l'enseignement de la parole de Dieu. Dieu veut faire manifester sa gloire sur la terre, mais il veut que nous soyons des particules qui reflètent sa gloire sur la terre. Donc vous allez faire cette prière pour que vous puissiez être une particule qui reflète la gloire de Dieu sur la terre. Répétez cette parole après moi. Alléluia. Disons Père. ko Yesu kitakuba fo Père. o de ye fa bolono ye ana noro ja o de fa noro ja ye ana bolono Sois ye visible
ko wa ala dans sago tout ce aw que bolo je suis, ko aw fana ka kɛ a dans bolo tout nɔ ce que ani j'ai. a ja ye et dans tout ce que je possède, dugukolo ka yan an ka ala tanu et dans tout ce ko que an je ye o fais, kana lamɛn sisan matigi ka kuma Au nom kɔnɔ de Jésus. ko matigi bɛ fɛ ka taga nɔrɔ da kɛnɛ kan dugukolo kan Que ton empreinte nka a bɛ fɛ an ka kɛ soit o visible. mɔgɔw ye minnu b'a ka Que ton nɔrɔ empreinte yira dugukolo kan soit o visible. la an b'o deli kɛ Que ka ton kɛnɛ dɔ empreinte ye walasa que ton anw fana ka se ka kɛ mɔgɔw soit ye minnu ye visible ala nɔrɔ dans ye tout ce que je suis, dugukolo kan an dans ka tout segin ce nin que deli j'ai, kan ne nɔfɛ et dans an ka tout ce que je latanu fais. a fɔ ko fa a fɔ Que ton fa empreinte, a fɔ fa que ton empreinte, ko que i ton bolo nɔ empreinte soit visible bolo nɔ dans tout ce que je suis, o ka ye dans tout ce que j'ai et Ko dans tout ko ce que bɛɛ je la. fais. Au nom de Jésus. Ne ka bolofɛn Répétez bɛɛ avec la. moi plus fort, disons Père. ani fɛn fɛn bɛ ne bolo Père. ani ne bɛ fɛn fɛn kɛ Père. yesu tɔgɔ la Père. fa Que ton empreinte I soit bolo visible. nɔ. Que O ton ka ye. empreinte soit visible. I ka bolo Que ton nɔ. empreinte soit O ka visible. ye. Que ton I empreinte bolo soit nɔ. visible. I Dans bolo tout ce nɔ. que je suis. O ka ye. Dans tout ce que j'ai. Ne ka ko kɛtaw Dans tout bɛɛ la. ce que je fais. Ne ka Au nom de bolofɛnw Jésus bɛɛ de la. Nazareth. Ani ne bɛ Un, deux, fɛn trois, fɛn kɛ o commencez la. à répéter Fa. ces paroles par I bolo toi-même. nɔ. Déclare I bolo Père, nɔ. au nom de Jésus I bolo nɔ. que ton empreinte O ka ye. soit visible dans Ne ma ka vie. fɛn bɛɛ la. Déclare-le maintenant Ne bolo que fɛn ton bɛɛ la. empreinte soit Ne ye fɛn fɛn ya ne ka visible ko dans tout ce kɛta que bɛɛ la je suis. yesu tɔgɔ la Que ton a ye empreinte segin a kan soit an ka nin visible deli kɛ dans mon caractère. Que ton empreinte soit visible dans mon tempérament. Que ton empreinte soit visible dans ma personnalité. Que ton empreinte soit visible dans la manière dont je parle, dans la manière dont je réponds aux autres. Que ton empreinte soit visible dans mes paroles au nom de Jésus. Que ton empreinte soit visible dans mes conversations au nom de Jésus. Déclare-le maintenant, déclare-le, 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 déclare-le maintenant. Battez les mains et prononcez ces paroles. Battez les mains et faites cette prière. Père, que ton empreinte soit visible. Je refuse de rester le même. Je refuse d'année après année, année après année, d'écouter des messages et rester le même. Je refuse année après année de recevoir des enseignements et rester le même. Je refuse année après année de participer à des séminaires et rester le même. Je refuse année après année d'entendre des hommes de Dieu qui sont sortis de partout, de tous les coins du monde pour m'apporter la parole et rester le même. Ce soir, Père, oh, je demande que ton empreinte soit visible dans ma vie. Je te demande que ton empreinte soit visible dans la vie. Je t'implore que ton empreinte soit visible dans ma vie. Je demande de m'accorder la grâce pour que ton empreinte soit visible. Continuez à prier, déclare-le, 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 déclare-le. Que ton empreinte soit visible dans ma vie, dans tout ce que je suis, dans tout ce que je possède, dans tout ce que je fais. Il faut que la signature de Dieu y soit apposée. Il faut que le nom de Dieu y soit apposé. Il faut que le caractère de Dieu y soit apposé. Il faut que l'essence de Dieu, la personne de Dieu y soit apposée. Que ma vie soit un reflet de ta gloire. Que mes paroles soient un reflet de ta gloire. Que mes réactions soient un reflet de ta gloire. Au nom de Jésus, parle au Seigneur. Demande-lui ces choses. Au nom de Jésus, que mon Seigneur, que ton empreinte soit visible dans ma vie, dans tout ce que je suis, dans tout ce que je fais. Au nom de Jésus, déclare-le. Alléluia. Oh yeah. Rien est digne de régner. L'agneau est souverain. Nous nos voix. L'agneau est souverain. Comment avec la main élevée, car tu es glorieux. Car rien est digne.
L'agneau. Halisa an ka taa ɲɛ ka wele da ko matigi bolonɔ ka ye anw ka kokɛtaw bɛɛ la. Pour un rein, oh nous le vent ne voit pour l'adorer l'agneau. O de la an man kan kɔrɔtan k'ale bɛ masaya la an man kan kɔrɔtan k'a bato ko sagaden ye masa ye. L'agneau est souverain. Nous allons ne voir l'agneau. La troisième et dernière prière d'intimité, nous allons la faire sur ce passage, sur Exode 24, verset 17. Exode 24, verset 17, va nous inspirer la troisième prière d'intimité. Exode 24, verset 17, lisons ensemble. L'aspect de la gloire de l'Éternel était comme un feu dévorant sur le sommet de la montagne aux yeux des enfants d'Israël. L'aspect de la gloire de l'Éternel était comme un feu dévorant. Quand la gloire de l'Éternel repose sur ta vie, tu deviens un feu dévorant. Quand la gloire de l'Éternel repose sur ta vie, tu deviens comme un feu dévorant. Élève ta main et répète avec moi. Dis Père. Afo fa. Afo ka pere ko fa. Alisa fo ko fa. Père. Père. Ko in Que ta gloire o ka kene ka nyere soit maya sur ma kan. vie. Ina fo tasma Comme un feu mene. dévorant. Yesu Au togola. nom de Jésus. Anga fo fa. Disons Père. Fa. Père. Fa. Père. Inoro. Que ta gloire E ka nyere maya sur kan. ma vie. O ka kaina fo Soit comme tasma un feu mene. dévorant. Yesu Au nom togola. de Jésus. Ignoro. Que ta gloire Ne ka nyere maya kan. sur ma vie. O ka kaina fo Soit tasma comme un mene. feu dévorant. Yesu togola. Au nom de Jésus. Fa. Père. Fa. Père. Fa. Père. Fa. Père. Fa. Fa. Père. Inoro. Que ta gloire Ne ka nyere maya kan. sur ma vie. O ka kaina fo tasma mene. Inoro. Que ta gloire Ne ka nyere maya kan. sur ma vie. O ka kaina fo Soit tasma comme un mene. feu dévorant. O wele da. Déclare-le avec O conviction. inoro. Que ta gloire. Inoro. Que ta gloire Ne ka nyere maya sur kan. ma vie. O ka kaina fo Soit tasma comme un mene. feu dévorant. A fo ka Encore plus penalisa. fort que ta gloire Ka noro. sur I ka ma nyere vie. maya kan. O ka Soit comme kaina un fo feu tasma dévorant. mene. Monte plus haut que ta gloire. Inoro. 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 Que ta gloire. Anga tanya ka delike. Que ta gloire. Que ta gloire. Que ta gloire sur ma vie soit comme un feu dévorant. 1, 2, 3, déclare-le maintenant. Frappez les mains et déclare-le. Que ta gloire, Seigneur, sur ma vie soit comme un feu dévorant. Que ta présence sur ma vie soit comme un feu dévorant. Que mon intimité avec toi soit comme un feu dévorant. Que ma vie de communion avec toi soit comme un feu dévorant. Déclare-le. Déclare-le maintenant. Déclare-le. Déclare-le. Que le Seigneur fasse de toi un feu dévorant. La Bible dit, il fait
de ses serviteurs des flammes de feu. Il fait de ses serviteurs des flammes de feu. Il fait de ses serviteurs des flammes de feu. Je refuse d'être un croyant normal. Je refuse d'être un chrétien ordinaire. Je refuse d'être un homme ordinaire. Je refuse d'être une femme ordinaire. Je refuse d'être un serviteur ordinaire. Je refuse d'être un fils ordinaire. Que ta gloire soit sur ma vie comme un feu dévorant. Que ta gloire sur mes enfants soit comme un feu dévorant. Que ta gloire sur ma femme soit comme un feu dévorant. Que ta gloire sur mon ministère soit comme un feu dévorant. Que ta gloire sur mes prédications soit comme un feu dévorant. Que ta gloire sur mes paroles soit comme un feu dévorant. Déclare-le, déclare-le, déclare-le maintenant au nom de Jésus de Nazareth. Déclare-le sur ta vie, déclare-le sur ta famille, déclare-le sur tes entreprises, déclare-le sur ton emploi, déclare-le sur tes activités, déclare-le, déclare-le, déclare, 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 déclare. Continuez à prier. Continuez à prier. Père, que ta gloire sur ma vie soit comme un feu dévorant. Que ta gloire sur ma vie soit comme un feu dévorant. Que ta gloire sur ma vie soit comme un feu dévorant. Que ta gloire. Car il est glorieux et digne, l'agneau est souverain, souverain. Nous élevons nos voix. L'agneau est souverain, souverain, car il est glorieux, car il est glorieux. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix. Alléluia. Alléluia. Regarde ton voisin et dis-lui, marche dans la gloire. Alléluia, marche dans la gloire. Nous allons lire quelques versets dans chapitre 1 Samuel chapitre 2 d'abord et après quoi 1 Samuel chapitre 1. Donc je vous donne les versets, donc on va contraster deux histoires. Donc la lecture, je vais lire en particulier. Donc Samuel kitabu sura fila verset 12. Le verset 12. D'abord, et après quoi le verset 1 Samuel chapitre 2, le verset 12, et après quoi le verset 29. Le verset 12 dit, les fils d'Élie Au verset 12 ko Eli denw tun ye mɔgɔ lankolonw ye. Ça c'est le verset 12 et le Ko u verset kun tɛ matigi dɔn. d'après nous O raconte kɔfɛ munna Bible ye fɔ u b'o tariki ɲɛfɔ anw ye. Ko munna Eli denw tun bɛ mun baara kɛ. le verset 29 maintenant. Verset 29 o b'a fɔ ko matigi ye kira dɔ ci. Un homme de Ko Dieu Eli saraka laseba a filɛ nin ye matigi ye min fɔ. à travers le prophète. A ko Eli ma
Pourquoi foulez-vous aux pieds? Pourquoi ko foulez-vous aux muna pieds aw bɛ ne ka sarakaw tan aw sen na que j'ai ordonné de faire? ko ne yɛrɛ ci min di aw ka o kɛ n ka so Et d'où vient que tu honores tes fils? ko ka i denw bato ka tɛmɛ ne kan D'où vient ka que u tu bonya honores ka tes tɛmɛ fils ne plus que kan moi? aw ye Après o avoir dege versé min les prémices de toutes les offrandes d'Israël, mon peuple. Maintenant, lisons dans 1 Samuel chapitre sisan an ka kalan 1er Samuel maintenant. kitabu fɔlɔ 1 kɔnɔ Samuel chapitre 1er, sura fɔlɔ verset verset 11 1 Samuel chapitre 1er, verset 11. Ça, c'est la k'o ye prière. Ana ka delili ye Et la Bible dit, Bible elle b'a fit fɔ ko un vœu a ye en layidu dɔ disant, ta Éternel des armées, kɛlɛbolo si matigi tu ye daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, ko n'i ye si dili tu kɛ i donnes ka à ta baarakɛla ma servante un enfant mâle, je le consacrerai ko ne na u di pour tout, je le o kɛ consacrerai matigi à ta ye l'Éternel pour tous les jours a si tile de bɛɛ sa la vie. Maintenant encore 1 Samuel 2, le verset 5. 1 ko Samuel 2, kitabu verset fɔlɔ 5. sura 2 verset Gloire à Dieu. 1 Samuel 2, verset 5 dit, ceux qui ko minnu étaient tun fara rassasiés se louent ko pour du pain. ko Et ceux kɔngɔ qui bɛ étaient minnu na affamés olu se bɛ reposent. u lafiya Mais la stérile enfante, même la stérile enfante 7 fois. Et elle avait beaucoup d'enfants. Celle qui avait beaucoup d'enfants est flétrie. Même la ko stérile. hali ko n'a ye den kɛ siɲɛ 7 Que le Seigneur bénisse. ko matigi ka duba nin kuma ye an bɛna minnu kalan an ka tɛgɛrɛ fɔ matigi ye Merci, merci équipe d'adoration. Alléluia. Gloire à Dieu. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Thank you, Lord. Donc ce soir, je vais continuer avec. o su in na ne bɛ taa ni kalan ɲɛ ye n ye min daminɛ sɔgɔmada in na Donc pour vous qui étiez aw minnu tun bɛ kɛnɛ kan présentiel ou bien qui nous suivaient. ko aw minnu bɛ bɔlɔlɔ sira fana fɛ Donc je parlais de. ko an kumana jɛɲɔgɔnya ko kun kan ne y'a ɲɛfɔ sɔgɔmada in na ko walisa i ka se ka kɔrɔya jɛɲɔgɔnya la matigi fɛ walasa ka dɔ fara a kan k'a kolo gɛlɛya ka i ni mɔgɔ cɛ jɛɲɔgɔnya kolo gɛlɛya i ka k'a dɔn a tigi bɛ min fɛ ani min man di a tigi ye i bɛ min fɛ a n'a tigi tɛ min fɛ a tigi bɛ sɔn min ma a tigi tɛ sɔn min ma ko walisa dɔ ka fara i ni matigi cɛ jɛɲɔgɔnya kan i kan k'a tigi dɔn a tigi bɛ ka min ma kɔnɔ ka bɔ i yɔrɔ ka o dɔn o cogo kelen na ni adamadenw cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ ten n'an kan ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn walisa ka taaɲɛ an ka jɛɲɔgɔnyaw bila o cogo kelen fana na walisa i ka taaɲɛ i ni ala cɛ jɛɲɔgɔnya la i kan ka ala dɔn min ka d'a ye min man d'a ye i kan k'o dɔn i kan k'a dɔn nafa bɛ min na ale bolo ko nafa bɛ fɛn min dɔ la ala bolo nafaba bɛ min na o ye ko ani anw cɛ jɛɲɔgɔnya la a jigi b'a kan an ka a sigiyɔrɔ fɔlɔ de di an ma a fɔ kosɛbɛ ka ɲɛ ko sigiyɔrɔ fɔlɔ y'a ta ye a tɛ laban fɛ a tɛ sani laban cɛ a tɛ sabanan fɛ walima sigiyɔrɔ filanan yɛrɛ fɛ nka a bɛ sigiyɔrɔ fɔlɔ de fɛ aw ye o fɔlɔ ɲini sayi sankolo masaya fɔlɔ ɲini a n'a ka tilennenya ko nin fɛn tɔw bɛɛ bɛ da aw ma
ala bɛ min Dieu ma kɔnɔ s'attend à ce que o nous ye lui accordions, an et ka lui sigiyɔrɔ accordions fɔlɔ la de di première an ma. place. Donc ce matin, j'avais parlé de O sɔgɔmada na ne kumana l'importance d'accorder o ko nafa kan. comment il est Nafa important min bɛ d'accorder la ala ka première sigiyɔrɔ place fɔlɔ di à ala Dieu ma dans la gestion de nos an ka ressources minɛnw matérielles. lasagoli ko la. Pour moi, c'est important Ko nafa d'accorder jumɛn la b'a la première ka place à sigiyɔrɔ Dieu fɔlɔ di dans matigi nos ma an ka finances. wariko la. Et nous An ye avons misali deux fila ye. exemples An ye de a kan ka l'exemple misali ye. d'Akan qui A n'avait kuma pas sigiyɔrɔ accordé fɔlɔ la di première matigi place ma. à Dieu dans la gestion des ressources. Et nous Ko an ye avons o vu muso cɛsabatɔ fana qui ye avait ale tun ye accordé sigiyɔrɔ la fɔlɔ di première matigi place ma à Dieu dans la a ka gestion de baarakɛtaw ses la. ressources. A Le fɔlɔ premier o a été dangana maudit, malheureusement. a Ses filanan ressources a été maudit, sa vie ont été a ka maudites, sa vie ɲɛnamaya a fana été dangana maudite, ala et ka même sa du yɛrɛ famille dangana. a été maudite également. Et nous An voyons ye Ana ye Anne, a ye elle a bonya se ala honoré ma Dieu, pas Anne, la veuve, elle a honoré a Dieu ka dans la gestion de ses nafolow ressources. fɛ Et ani ses duba ressources kɛra ont a été ye. bénies. Duba kɛra a ka Sa vie a ɲɛnamaya été fana ye. bénie et son Ani enfant duba kɛra également, den sa fana ye. famille a été bénie. Ce soir, nous Ko allons bi remarquer an n'a rapidement, nous allons teliyara parler de l'importance nafa de min b'a la ka mettre Dieu sigiyɔrɔ en fɔlɔ di premier ala ma. dans An ka notre ɲɛnamaya vie la an ka familiale. gaw kɔnɔ. Est-ce qu'on est ensemble? Dans la vie familiale, An non ka seulement du dans kɔnɔ la an ka gestion de gaw nos kɔnɔ ressources, an n'an ka wari mais dans la fɛ. vie familiale. Et je N vais bɛna faire o la kelen même kɛ. chose que j'ai fait, N bɛ min kɛ comme sɔgɔmada j'ai in na. fait ce matin. Je vais vous peindre un tableau ou encore deux tableaux qui contrastent, Ko n bɛna kuma qui fila fait le ɲɛfɔ aw ye contraste mɔgɔ fila ni entre ɲɔgɔn deux cɛ. individus. Donc en réalité, nous Ko an parlons bɛ kuma ici de bangebaga deux fila de parents. kan. An bɛ ka Nous kuma parlons bangebaga ici de fila deux kan. parents. Ko L'un fɔlɔ avait o tun ye accordé sigiyɔrɔ la fɔlɔ di première ala place ma a ka à du Dieu kɔnɔ. dans sa O famille tɔ kelen et l'autre a tun ma non. sigiyɔrɔ fɔlɔ Donc di nous a ma. allons An bɛna regarder o ces deux tariki fila histoires. lajɛ teliya la. Tout d'abord, je commence par N b'a daminɛ l'histoire, ka o fɔ l'illustration min ma kɛ négative. misali ɲuman ye an b'a daminɛ o L'illustration la. négative. A fɔlɔ Le tun ye premier, Eli ye. c'était Élie. La Ko Bible dit Bibile b'a qu'il y fɔ avait un ko homme qui cɛ dɔ tun bɛ s'appelait yen k'a tɔgɔ tun ye Élie. Eli. Ko Élie était sarakalasebaa un tun don. sacrificateur. Ko matigi ka Un baarakɛla homme de tun don. Dieu. Et puisqu'il était sacrificateur, puisqu'il était issu de Ko la a tun tribu bɔra de Levi ka Lévi, tribu la a ka et jɛkulu la. ses Ko enfants a denw fana également tun étaient bɔra issus Levi ka de la jɛkulu tribu la. de Lévi. Ses enfants Ko étaient o yɔrɔnin bɛɛ la a denw automatiquement fana tun des kɛra Lévites. Levitiw ye. Mais Ko la nka Bible nous kitabu dit bɛ quelque fɛn dɔ chose fɔ de min tɛ bizarre par faamuya rapport aux enfants a d'Élie. denw ko la. La Bible dit Samuel dans 1 kitabu Samuel fɔlɔ chapitre 2 kɔnɔna la. verset 12. Ko Eli Les denkɛ fils d'Élie ko mɔgɔ étaient ɲɛnamaw des hommes tun tɛ pervers. k'u tun Ils tɛ ne matigi connaissaient dɔn. point Ko l'Éternel. Eli denw Les fils d'Élie olu tun ye étaient des hommes mɔgɔlankolonw ye. pervers. Ces O hommes mɔgɔlankolonw pervers, ko c'étaient des sarakalasebaw dun tun don. sacrificateurs. Ko C'étaient mɔgɔw des kun don gens minnu qui tun bɛ offraient des saraka di sacrifices dans le alabato temple. kɔnɔ. C'étaient Ko des Levitiw Lévites qui tun don u portaient tun des bɛ bato vêtements fini don. sacerdotaux. Nka Et Bibile donc, b'a fɔ la an ye Bible nous ko dit o mɔgɔw que ces minnu hommes tun qui bɛ baara servaient kɛ k'a comme sɔrɔ u ye Lévites Levitiw dans le ye. temple, ces Ko olu hommes minnu qui tun bɛ servaient sarakaw comme lase alabato so sacrificateurs dans le kɔnɔ temple ko u ne tun tɛ matigi dɔn. connaissaient pas l'Éternel. A y'a lamɛn ne teriw. Écoutez, chers amis, rapidement. C'est possible Ko i bɛ de se ka baara kɛ servir matigi ye Dieu k'a sɔrɔ i tɛ sans a dɔn. connaître Dieu. Ko yalima a y'o mɛn wa? Est-ce que vous m'avez entendu? Yalima an bɛ yan? Est-ce qu'on est là? Ko i bɛ se C'est ka baara possible kɛ de matigi ye servir Dieu k'a sans sɔrɔ pour i autant tɛ ala dɔn. connaître Dieu. Et O voilà o de la pourquoi ce an ni thème sur matigi cɛ l'intimité jɛɲɔgɔnya est nafa très, bɛ très o important. kalansen na. Parce que Ka tugu parfois, waati dɔw nous la pouvons an bɛ se nous k'an sen lancer don dans ala le baara la service k'a sans sɔrɔ prendre an ma le temps waati de ta ka cultiver dɔ fara an notre n'a cɛ communion avec jɛɲɔgɔnya Dieu. kan. Dans Marika Marc, kitabu kɔnɔ sura chapitre 3 3, Bibile la b'a Bible fɔ ko dit Yesu Jésus-Christ Krista a a y'a ka appelé kalandenw ses wele. disciples, la Bible dit premièrement pour A être fɔlɔ a y'u wele u ka avec kɛ lui. a fɛ. Laissez-moi vous donner le verset Ko spécifique nafaba parce que bɛ c'est nin yɔrɔ tellement la. important. An ka o Dans, kalan kitabu c'est kɔnɔ. dans Marc, U bɛ Marika chapitre kitabu kɔnɔ sura 3, 3 le verset verset 11, le 10 verset na. 14. Donc, Marc chapitre 3, Ko le Marika verset sura 14, 3 parlant des verset disciples, 10 la na. Bible dit, il en Ko a ye établit les 12 12, lasigi. il en établit les 12, A ye u il en 12 établit les lasigi 12 walasa pour ka prêcher wajuli kɛ. d'abord. Yalima Est-ce que o c'est ce kuma que sen dit y'o de le fɔ wa? texte? K'a Il ye en u établit les 12 pour lasigi prêcher, walasa ka wajuli kɛ. il en établit Walasa les ka 12 jinɛw pour chasser gɛn. des démons. A ye Il u en établit les sigi 12 walasa pour ka guérir les banabaatɔw malades. kɛnɛya. Ayi. Non, il en Ko a ye établit les 12 sigi premièrement fɔlɔ-fɔlɔ
pour WhatsApp les mpake avoir ako. avec lui. Dieu nous appelle premièrement
dans le ministère. Le plus ko important, nafa be ce min n'est na pas o la tɛ wajuli prédication, fɔlɔ ye le plus nafa be min na o important, ce tɛ n'est pas kɛnɛya la kumaw prophétie, fɔlɔ ye le plus ka important, ce n'est banabaatɔw pas kɛnɛya o guérir les fɔlɔ malades, tɛ le plus nka important, nafa savoir, min be c'est fɔlɔ nga d'avoir o une ye ani matigi intimité avec cɛ Dieu. jɛɲɔgɔnya de Et ye c'est de cette intimité ko aw que fɛnɛ ka surgit alabara votre n'a ministère. sigi o C'est cɛ à partir de jɛɲɔgɔnya de cette kan intimité que an na vous jinɛw allez chasser gɛn les ni o démons. de ye Vous an na allez prêcher wajuli le kɛ ni message o de la ye parole de Dieu. Vous allez ko an na évangéliser kibaru les duman âmes fɔ perdues. ni Mais tunnenw tout ye surgit ko nga de a cette bɛɛ bɛ intimité. bɔ o Est-ce qu'on jɛɲɔgɔnya est de ensemble? la Si vous êtes avec moi, dites gloire. ko kitabu b'a Donc, fɔ la Bible dit, ko a ye o il tɔn ni est fila appelé la les sigi 12, a fɔlɔ premièrement, walisa olu pour ka les k'a fɛ avoir avec lui. Et il dit pour walisa olu les ka avoir to a avec lui, fɛ pour ani o et pour kɔ les ka u envoyer ci ka prêcher wajuli kɛ avec le pouvoir walisa ka de jinɛw chasser les démons. gɛn Donc, Dieu nous appelle d'abord. ko a Notre fɔlɔ priorité, c'est premièrement an kan ka d'être kɛ ale de fɛ avec fɔlɔ Dieu. Regarde ton sigiɲɔgɔn voisin lajɛ i et k'a fɔ a dis-lui, ye ko an kan ka avec kɛ ale lui fɔlɔ de d'abord. fɛ ko an Nous welelen sommes don ka appelés kɛ à être ale avec lui. kɛrɛfɛ Donc, fɔlɔ le problème, c'est que les deux fils d'Élie faisaient le ko ministère. eli denkɛ filaw tun Ils bɛ ala baara servaient kɛ dans le temple u tun bɛ baara kɛ ala sans bato connaître kɔnɔ ka sɔrɔ u le tɛ Dieu o du ala dɔn temple. Donc, nous savons, et o la la Bible va kitabu nous b'a ɲɛfɔ an ye expliquer mun na pourquoi l'auteur nous a a dit qu'il fɔra ne k'u tun connaissait tɛ pas ala dɔn l'Éternel, parce que la Bible dit, ses serviteurs, ko a bɛ ɲɛfɔ an ye ko o ni saraka lasebaa fila ninnu avaient l'habitude numéro 1. u jogo tun ye min ye Ils avaient l'habitude ko a fu la a tun b'a d'envoyer ka ses baara serviteurs u tun b'u ka avec des baarakɛlaw ci fourchettes en main ni sɔgɔlan ye pour u prendre bolo la meilleure walisa saraka min partie du dasera ko o sacrifice. yɔrɔ bɛɛ la La ɲuman ta ko meilleure o partie sogo des bɛɛ la viandes ɲuman ta min tun qui ye banabada appartenait à matigi ta ye l'Éternel, les serviteurs, ces sacrificateurs-là, les deux fils d'Élie envoyaient ses fils ko prendre ko les u tun ye u portions de denw viande ci qui ka taa appartenaient à matigi l'Éternel. niyɔrɔ sogo ta Et non seulement ko ils prenaient u les tun bɛ meilleures parties de viande qui a appartenaient ta à l'Éternel, mais ils se servaient. ko nga Ils u consommaient yɛrɛ la tun bɛ tila ka o nourriture dumuni avant dun même que le k'a sɔrɔ o sacrifice saraka ne yɛrɛ ma soit lase offert. Avant même, donc ils k'olu tun bɛ mangeaient dumuni kɛ avant ala Dieu. ɲɛ Ils se olu tun bɛ servaient gɛrɛ avant dumuniyɔrɔ Dieu. la Ils matigi se ɲɛ u tun bɛ donnaient la sigiyɔrɔ fɔlɔ di première u yɛrɛ ma place au lieu yanni u ka d'accorder à Dieu sigiyɔrɔ la fɔlɔ di première ala place. ma Donc ils se servaient en premier et ils prenaient les meilleures parties de la nourriture. Ça c'est un. ko a filanan Deuxièmement, n'an taara un ɲɛ peu dɔɔni plus tard dans le texte, bibile b'a fɔ an ye la ko Bible nous dit, ils ont commencé à tout u d'abord y'a daminɛ ko violer les minnu tun sigilen protocoles don sen kan qui minnu kan ka kɛ régissaient les minnu man ka kɛ sacrifices. ka olu kan Ils se sɔsɔ servaient avant. Et un peu plus tard, la Bible dit, ils o ont kɔ kitabu b'a fɔ k'u progressé taara ɲɛ u dans ka leur a kɛw péché, la u ka kan dans leur minɛbaliya la désobéissance. Maintenant, quand les femmes venaient présenter des sacrifices dans le ko temple, bibile b'a fɔ la Bible dit ko ils u tun bɛ couchaient taa da avec yen les musow femmes. fɛ Donc, ils ont commencé à ne pas ko a respecter daminɛ na les u kun tɛ sɔn ka principes ko et les lasigilenw de protocoles bonya qui minnu tun ye ko paraissent fitinin ye mineurs. Et après, ils vont finir par commettre de ko o kɔfɛ u donna l'impudicité nɔgɔlenya dans kow le la temple alabato-so en tant yɛrɛ que kɔnɔ sacrificateur. Tu sais i ce b'a que dɔn u bɛ kuma cela min nous fɔ dit? an ye wa Cela nous dit que le péché commence tout petit. o b'a ɲɛfɔ an ye de ko a kɛ bɛ daminɛ kabi an fitinin nka n'i sɔnn'a ma de a bɛ juguya Le péché ko a commence kɛ tout fitinin petit de dans bɛ ta vie. daminɛ i ka Mais si ɲɛnamaya tu la le ko nka n'i tolères, ça sɔnn'a va ma agrandir, a bɛ ça va kɔrɔya a s'aggraver, bɛ bonya ça dɔ va bɛ fara kan i ka s'empirer dans ta ɲɛnamaya vie. la Donc voilà pourquoi, quand le ko péché o de apparaît dans ta kosɔn vie, il faut ni a kɛ nana i ka l'attaquer ɲɛnamaya la i rapidement. kan ka Si vous me o comprenez, kɛlɛ dites-moi teliya la gloire. L'homme qui va commettre l'adultère ne va pas. ko Cet cɛ min bɛna adultère tilenbaliya kɛ ka ɲɛsin an ne va muso pas ma o tɛ commencer daminɛ aw physiquement. farisogo la Quasiment aucun homme n'a commis un adultère avec une femme. Et aucune femme n'a commis adultère avec un homme. Physiquement, sans le commettre d'abord dans ses pensées. C'est généralement dans la pensée. La personne, o waati on caman na n'i y'a commence à tigi regarder hakilina la lajɛ personne et la convoiter. i bɛ sɔrɔ ka On sigi ka commence à filɛ k'a convoiter nege l'homme minɛ n'i yɛrɛ et ye on commence à convoiter la femme. an b'a On le kɛ fait an dans hakili nos la pensées. fɔlɔ Il y a mɔgɔ si personne t'an qui nous lamɛn écoute, mɔgɔ il si y a ɲɛ personne t'an qui na nous voit. Étant donné c'est ko très ka secret, tugu o c'est ye très gundo ko privé, ye c'est o ye ko petit. fitinin Et ye ça semble, n'est-ce pas, ko donc o il n'y tɛ a pas de kojugu mal ye à ça, c'est anodin, n'est-ce pas? Ça commence et on ne corrige pas. Et puis cette pensée devient parole, n'est-ce pas? Et ces ko o paroles hakilinaw plus bɛ kɛ tard kumaw ye o deviennent kumaw de bɛna actions. kɛ waleyaw ye Est-ce qu'on kɔfɛ est là, chers amis? a filɛ nin Donc ye voilà pourquoi la crainte de l'Éternel dont nous parlons il y a quelques minutes,
La crainte de l'Éternel doit s'exercer o de la même dans tes matigi pensées. nyesranya o kanga na ali aklina ula La crainte de l'Éternel doit matigi s'exercer aklina même o dans tes kana pensées. ika miri Il y a chogo une la pensée aussitôt qu'elle traverse votre esprit, tu dois dire oni ko wara na na anathème au nom akila de minto Jésus. ye iba ko Arrière de moi, ma bonena Satan, sitana au nom de yesu Jésus. wala iba Je fa ne serai abada ne jamais take cet o homme ye ne et je ne take o serai muso jamais ye cette femme. Est-ce qu'on est là, chers amis? Donc ça a commencé tout petit et cela s'est aggravé. Mais voilà, ko voilà le akobela pire de tout juguma ça, fle chers amis. La Bible dit quand les enfants d'Élie jouaient avec les sacrifices et les enfants d'Élie ko eli den couchaient tumina avec des da femmes dans muso le fe temple, alabato sukono Élie eli tuma kalama était au courant. akumba do Il mi savait ka ce fe qui se passait. Le texte nous dit à un moment donné, il a même réprimandé ses fils. ko wati do tira aye adinka ukorofo konye au ka ko keta u me alabato sukono Dans le temple, j'ai entendu konya que me vous êtes en abuka train de jouer kulanya avec keni des saka sacrifices. wiye J'ai entendu que vous couchez avec des femmes dans le temple. Donc, si tu as des problèmes avec un homme, si tu pêches contre un homme, l'Éternel te jugera pour konye toi. Mais akaka si adama tu de le pêches la ko contre matigi Dieu, na ikiribo mais qui fera c'est ko ça? ngani Donc, mes akaka enfants, ala yere la ko jona abarake j'entends dire que, allez un peu plus, affichez le texte pour moi. J'entends dire, ce que j'entends dire n'est pas me bon. mi me Vous ko péchez contre omai l'Éternel. obe L'autre akaka partie du verset, matigi verset da 25. Si un homme pêche contre notre homme, Dieu le jugera. Mais s'il pêche contre kuna l'Éternel, akaka qu'il mbada bada intercédera matigi pour ko lui. so ko Et la jona Bible kelni dit, kenai ils n'écoutèrent point la voix de leur père. Donc cela veut dire que Élie savait. Élie les mêmes a reprimandé. Élie était Eli au tume courant, mais salamanga ils kunte n'écoutaient pas la alame voix de leur père. Maintenant, Eli voilà ka le gelaya problème fle d'Élie. Quand ils n'ont uma pas meni écouté ke la voix de leur père, c'était le o tunye moment pour wati ye Élie de passer à l'action. Comme les ko o paroles kuma ne kunte labali ke suffisaient ble pas, il devait o fi ke prendre wale o des daga actions unu sikile no concrètes senka contre ses adenka fils. nunu kama Ses ko fils, c'était adenka à la nunu fois a ses wolo fils don kuto biologiques ko ga et ses aden fils fada kundo ni spirituels. nakula Et le sacerdoce, il y a des règles qui régissent le sacerdoce. Il y a des principes qui ko régissent sharia le daw be ni be sacerdoce. ka Il y barake a des matigi normes qui régissent le sacerdoce. Donc, quand ils ont appris que ces enfants jouaient avec les sacrifices et couchaient avec des femmes, donc ko il leur a akelen ka me parlé. ko Ils adenka n'ont pas kunte nyuma ke ku kumbe da muso fe corrigé cela. kumbe Il les saraka a ta reprimandés. alabato Ils n'ont kono effectué ayu aucun korofonga changement. uma fale ni C'était kwe sa do ga nyene mayala responsabilité en tant que père biologique et père spirituel dans le temple de dire à ses ko enfants, kata bila à partir de maintenant, aw vous ti ne se ka pouvez bara plus ke tuni servir ala dans yi le sacerdoce. ko yalma Est-ce ambe qu'on est là, yawa chers amis? ko o de C'était sa tunye responsabilité. anoye ko Mais nga il ko y do avait un tumbe problème. Il semble que Élie avait accordé la akelen ka fo priorité eli tunye sigiyɔrɔ sa fɔlɔ famille, di a denw de ma à ses a ka fils guwa au-dessus a denw de ma Dieu ka lui-même. tɛmɛ ala yɛrɛ kan an b'o Comment dɔn le cogo di savons-nous? katugu Parce kitabu que b'a la fɔ ko Bible dit, dans le texte, quand le Seigneur est venu, le Seigneur lui a posé ko matigi ye ɲininkali deux fila sɛmɛ a la nafa bɛ deux minnu na questions importantes qu'on va regarder d'abord. Le Seigneur a dit, numéro 1, le Seigneur a dit à Élie, pourquoi foulez-vous aux pieds dans 1 Samuel chapitre 2? ko samuel kitabu Le fɔlɔ Seigneur, kɔnɔ sura dans le fila verset 29, nous allons regarder deux choses. Dans le verset 29, le Seigneur a dit à Élie, pourquoi foulez-vous aux pieds mes sacrifices et mes offrandes? Pourquoi foulez-vous aux pieds mes sacrifices et mes offrandes? Mais attendez, et Élie n'était pas celui qui foulait aux pieds les sacrifices. C'était Ophni et Phiné. C'était les fils d'Élie qui foulaient les sacrifices aux pieds. ko ale olu tun ye sarakaw kɛ bolo Mais kɔfɛ le fɛn ye Seigneur a dit à Élie, ko nga matigi ko eli ma foulez-vous aux ko pieds, mun de la foulez-vous aux aw pieds. bɛ se ka sarakaw mes kan n'aw sacrifices. sen ye a y'a Écoutez, chers lamɛn amis, teri regarde-moi. Regarde-moi. ko a Le kɛ péché i bɛ min que dɔn tu connais,
i et tɛ que tu min ne corriges pas, i tɛ min fana ladilan o bɛ kɛ i k'a kɛ ye. voilà pourquoi je disais ce matin, nous avons tous la responsabilité en tant que chrétiens de veiller les uns sur les autres. Est-ce qu'on est ensemble? An kan k'an Vous janto an ne balimaw pouvez ka pas danaya la. savoir qu'il y a quelqu'un Ko i tɛ se peut-être k'a dɔn dans ko ton dɔ groupe, bɛ il y jɛkulu a la dɔ b'i ka quelqu'un ala dans baara ton la ministère, il ko y a dɔ b'i ka quelqu'un deli dans ta kɔnɔ cellule, il y a ko a bɛ se ka quelqu'un kɛ dɔ yɛrɛ bɛ peut-être dans église l'église, la mais tu connais ko qui nka i mène bɛ une dɔ dɔn vie min qui ka ne plaît ɲɛnamaya pas à man di Dieu, matigi qui ye vit a bɛ se ka peut-être kɛ o bɛ dans ɲɛnamaya kɛ l'impudicité, qui nɔgɔlenya kow vit la peut-être dans le nkalontigɛ la mensonge, etc. Et tu connais que la vie de la personne n'est pas correcte et tu dis, bon, en tout cas, ça c'est son affaire, that's her business, c'est son affaire, c'est sa vie. Au moment où tu l'as appris, si tu le tolères, ça devient ko ni aussi e un sɔnna ma péché. i bɛ kɛ e fana ka kɛ ye. Regarde ton voisin, dis-lui, ton affaire me regarde. Oh, A dis-lui, fɔ a ye ton ko affaire min me b'a kun kan regarde. k'o fana Ta ye e vie ɲɛ me sira ye. regarde. Ta vie me regarde. Ko n'i Si bɛ tu mènes ɲɛnamaya une vie qui n'est pas cogoya la agréable à min Dieu, man di je matigi vais ye n t'exhorter. bɛna i Je lajija. vais te parler. Est-ce que vous êtes avec moi? Ah, donc je vais te dire la vérité. Je vais te le dire avec douceur, mais je te le dirai quand même. Je vais te le dire avec amour, mais je te le dirai quand même. Je te le dirai avec compassion. Je vais te le dire avec compassion, mais je n'i ye te le juguman dirai kɛ quand ne même. b'a fɔ i ye Je ni dois kanuya te ye dire nka la n kan ka vérité. tiɲɛ f'i ye n bɛ a fɔ i ye ka tugu ni ne Parce b'a que dɔn si je ko ne sais ma fɛn que kɛ je ne fais ko rien, ne fana je nɔ suis bɛ a la. aussi responsable. Élie était devenu responsable. Au verset 29, le Seigneur a dit, Élie, pourquoi foulez-vous aux pieds mes sacrifices? Et remarquez ce que le Seigneur a dit dans le même verset. Et il a dit, O dans la waati seconde partie du fana na verset, et d'où vient que tu honores ko mun de la tes fils? i bɛ i denw bonya ko o bɔra D'où min vient? a bɔra min D'où vient? D'où ko vient? Où e ye as-tu o trouvé kalan cette sɔrɔ min doctrine? Où i ye as-tu o trouvé kalan cet mɛn min enseignement? Où ko e ye as-tu o trouvé ce sariya bɔ principe? min D'où vient ko que e ye i tu denw honores bonyali bɔ tes min fils ka tɛmɛ ne kan plus que moi? La famille, c'est une bonne ko chose. du ni guwa o C'est ye une ko très ɲuman bonne ye chose. Et ko c'est ala Dieu yɛrɛ de ye o lui-même qui kɛ l'a établi. Mais Dieu ko vient nka a bɛ na avant sani ton i cɛ mari. cɛ Dieu ko ala bɛ vient na sani i avant muso ta cɛ femme. Dieu ala bɛ na vient sani i avant denw cɛ tes enfants. Tu ne veux jamais i que le tɛ fɛn Seigneur matigi k'a te fɔ i dise ye ko mun na pourquoi i bɛ i honores-tu muso ta bonya ka femme tɛmɛ ne plus que kan moi? Pourquoi ko mun honores-tu na ton i bɛ i mari cɛ plus que bonya ka moi? tɛmɛ ne Pourquoi kan honores-tu mun na i b'i tes denw enfants bonya plus ka que tɛmɛ moi? ne kan Parce que la priorité, c'est que le Seigneur doit avoir la ko première sigiyɔrɔ fɔlɔ de kan ka place. di matigi ma a kun de ye o ye Si tu veux avoir une vie d'intimité avec Dieu, même au niveau de la famille, il faut accorder la première place à Dieu. Donc lui, parce qu'il avait accordé la première place avec ses filles, ses fils, donc il a eu des problèmes avec Dieu. Il y a eu la façon dont il a géré sa famille, ses fils, lui a posé un problème spirituel au niveau de son intimité avec Dieu. Donc nous avons toute une responsabilité. Je disais ce matin, si tu veux mener une vie d'intimité avec Dieu, si tu veux que ta famille, n'est-ce pas, développe de l'intimité avec Dieu, place Dieu d'abord. Élève Dieu à la première place dans ta famille. Laisse tes enfants te voir. Élever Dieu au-dessus a de to i tout denw ka et i ye au-dessus ka de ala tout le kɔrɔta monde. fɛn bɛɛ kan ani Est-ce fɛn qu'on bɛɛ est là, kunna chers amis? i ka Élève matigi Dieu kɔrɔta i ka sunɔgɔ au-dessus du kan sommeil. Le ko soir, n'aw quand vous sera rentrez à la fɛ maison, vous aw êtes sɛgɛnnen fatigué. don i b'a Et f'u ye dis-leur, k'an on bɛ va delili prier kɛ quand même. On va k'an bɛ prier. On est sɛgɛnna tous ko fatigués, nka an bɛ mais on va delili kɛ prier quand même parce que Dieu ka est tugu au-dessus du matigi b'o sommeil. sunɔgɔ sanfɛ Alléluia. Élève Dieu au-dessus de la nourriture. Vous rentrez à la maison et tout le monde a faim. Les enfants ont faim. Mais nous allons dire, oui, nous allons manger. Mais avant de ko manger, awɔ an ka nous dumuni kɛ allons prendre ko le nka sani an ka temps. dumuni Nous kɛ an bɛ allons waati prendre quelques kunkurunin ta minutes ka barika pour da rendre matigi ye grâce à Dieu parce que le Parce que Seigneur après- est élevé au-dessus de la nourriture. Dumuni Dans cette sanfɛ maison, a le kɔrɔtara Seigneur fɛn a bɛɛ la kunna nin première so in fana place. kɔnɔ Si vous me n'aw y'o comprenez, faamuya a dites-moi y'a fɔ nin gloire. kɔrɔ Quand vous allez faire des ko offrandes n'aw bɛna nin fɛn di yɛrɛ sacrificielles ni nin à fɛn Dieu, matigi ye
Quand vous allez faire des No bina offrandes nini fundi yere di sacrificielles à nini Dieu, fe. Bunyana avant koka de nini présenter fon vos yira. offrandes, Aye faites une réunion de famille. aye la jeke awa Et so parle à kono tes ka enfants. fun ite. Je me rappelle il y a quelques années, ma femme et moi, nous Ko abe avions san dama dama ni bo. économisé à peu Neni près 50 000 ni dollars wari dollar américains. mara. Donc je ne sais pas combien c'est en francs CFA, mais c'est à peu près 50 000 dollars américains. Et c'est ce que nous avions sur notre compte d'épargne. Et le Seigneur nous a dit, c'était un 40 jours, et le Seigneur nous a dit, tu vas vider totalement le compte. Et tu vas Omi be présenter ibolo ce ni que nana tu as en udama compte ipo ta ko comme ken une nili fenye offrande, kati. durant ces 40 jours. Et c'est ce qu'on avait épargné durant ce temps-là. Et je me rappelle qu'on a fait le chèque. Et après avoir vidé le compte, on a fait le chèque. On allait déposer le chèque, donner le chèque à l'église, donner l'offrande à l'église. On a réuni les enfants de la famille. J'ai 2 fils. J'ai réuni, ma femme et moi, nous avons réuni nos 2 fils avant de nous rendre au culte. Et nous leur avons montré le chèque. Nous leur avons dit, c'est tout ce que nous avons sur notre compte d'épargne. Mais le Seigneur nous a dit de vider le compte totalement et d'offrir cela comme une offrande à l'Éternel. Donc, j'aimerais que vous voyiez ce chèque et nous allons prier ensemble. Et Amen demain, a quand tu deli seras kenyo ko feni béni, kola. demain, Kola quand sini ta duba famille kera sera ye, duba bénie, kera ka demain, gwawie. quand ta vie Ika bara yere professionnelle fana sera tsara nyene. bénie, demain, Ni quand ton duba kera ka ministère la sera bara béni, ye. Ati tu la te souviendras que tu as eu des parents. Ce Ko n'est omake pas par gansan, ko accident. omake Ce n'est gansan pas ko ye. quelque chose de naturel. Ce n'est pas ton intelligence. Ko Ce ika n'est jenyo pas konya tes ute. relations. I Ce de ne ka sont doma pas kanya tes ute. contacts. Ce n'est pas ton savoir-faire. Mais c'est parce Ka que tu as bage eu bagaw des e parents usoro. qui ont appris à Ko lu mettre dige Dieu en ka ala premier. me Tu es ka ala bla béni pembe parce que sanfe. quelqu'un a payé Ko le duba bi prix ye pour ka mettre tukumatiki Dieu de en dausara. premier dans cette famille. Si vous êtes avec moi, dites-moi gloire. Et si les enfants apprennent à mettre Dieu en premier dans leur famille, Élie n'a pas Eli mis ma Dieu ala en bla premier. sigiro folo la. Donc vous savez le reste de l'histoire. Donc le Seigneur a dit à Élie, tes Ko enfants Eli mourront ide jeunes. una sa demsen nyala Il était en otu train de nyuka s'assurer le nyangili ye. sacerdoce. Tes enfants mourront jeunes. Tu verras tes enfants mourir et juste après toi tu vas mourir. Donc cette désobéissance a coûté la Ko vie. o kamine balia. Il lui a O coûté ya le nimbo sacerdoce, ala il lui a coûté bala. sa vie et même la vie de ses enfants. Maintenant, regardez le contraste. Élie était un parent qui avait priorisé ses fils sur Dieu, qui avait accordé la première part. Ko atunye sikero folo da dengu de ma atuma di alama. Anne, Ko ana ye misali ye ga misali mino oni o te kelen ko ana kun tɛ se ka den sɔrɔ ko nan kuno. elle était stérile. Ko waati dɔ la ka to deli la a ko matigi Elle a dit, Seigneur, si tu ko n'i ye denkɛ nɔgɔya n ye ko na o di i ma n'a di badabada matigi ma a si tile bɛɛ la ko ne na o di badabada matigi ma a si tile bɛɛ la ko o ye deli ye ko an ka miiri o la ka ɲɛ ne teriw ko muso min ye kunna ye et qui demande à Dieu, si tu m'accordes un fils, je le consacrerai. Mais si elle est stérile et le Seigneur lui accorde un fils, et à l'âge de 3 ans, comme nous avions vu, comme c'est relaté dans l'histoire, donc à l'âge à peu près de 3 ans, il apporte l'enfant au temple et elle va venir dans le temple à Silo pour voir son enfant chaque année. Mais si cette femme ne reçoit qu'un enfant et elle le dédie à l'Éternel, mais finalement, elle n'a pas d'enfant. Mais cette femme, pour elle, Dieu avait la priorité de sa vie familiale. Dieu avait la priorité même sur son fils, son seul enfant. Elle était prête à consacrer son seul ko ale tun labɛnnen no ka denkɛ kelen pe di badabada matigi ma kɛlɛbolo matigi ma ko ka tugu sigiyɔrɔ fɔlɔ tun bɛ ala de bolo a ka ɲɛnɛmaya la a kɛlen ka o deli kɛ ala y'a ka deli jaabi o waati damadamani o kɔfɛ den dabɔlen a fɔra ko a nana den yira alabato la ko la bibile ko o muso min tun tɛ se ka den sɔrɔ min tun tɛ se ka den sɔrɔ
Le Seigneur a dit, eh bien, Matiki Anne, ko tu ana penses que tu vas pouvoir i akila donner kibna se plus ka que fendi moi. ka nya ka Je me te ne donne takama. l'enfant. Mais toi, tu as dit que E tu ko vas me kibe donner l'enfant. dendi Tu kibe na vas dendi reconsacrer bada l'enfant à matiki ma. l'Éternel. Mais tu ne pourras Konga jamais abada ite na faire se ka mieux que fenke moi. ka me ne ka Puisque tu ketaka. m'as donné ton seul Iye fils en o tant que denke stérile, kelempe dinema voilà, ka soro je te ne tinte se donne ka un bangeke. deuxième enfant. Kombe Je den te flana donne dima, un be den troisième sabana enfant. dima, Je be te den donne nanna un dima, quatrième enfant. Je be te den donne duruna un dima, cinquième enfant. Je be te den donne worona un dima, sixième enfant. Je te kombe donne woron un flana dima. septième. La Bible dit même la stérile Ko enfant Bible b'a fɔ ko ali ko n'an bɛ den même sɔrɔ la siɲɛ 7 stérile bɛ bange kɛ siɲɛ enfant 7. 7 fois. Parce que tu ne pourras jamais donner la première place à Dieu et perdre. Impossible. Donc, Anne O duba kɛra Ana a ye, été bénie. duba Non kɛra seulement Ana ye, Anne a été bénie, nka Samuel mais a Samuel, denkɛ son fils, le fils, a ye o denkɛ qu'elle min a di donné à badabada l'Église. matigi ma. Le fils qui devait O prendre denkɛ min tun la kan ka seconde sigiyɔrɔ place 2nan ta ka par kɛɲɛ ni rapport à badabada l'Éternel. matigi hakilina ye, Ce fils a été duba béni. kɛra o ye. La Bible dit Samuel Ko Bible b'a fɔ est ko devenu Samuel un kɛra grand kiraba ye prophète Israël. en Israël, K'a ye masaw qui a kɔrɔta. élevé des rois. O Et il kuma y a dɔ bɛ une Bible phrase dans kɔnɔ. la Bible, une phrase très très forte dans la Bible. La Bible dit l'Éternel ne laissait aucune des paroles de Samuel. Ko badabada matigi kun tɛ Samuel ka kuma si to yen ka bin Le dugu ma. Seigneur ne laissait. Cet homme était Ko tellement sebaya tun bɛ devenu o cɛ puissant, bolo k'a tun tellement kɛra devenu mɔgɔba ye grand en Dieu, matigi la. en Dieu. La Bible dit le Ko Seigneur Bible ne b'a laissait fɔ ko aucune a des bolola paroles kuma si de kun tɛ Samuel. to yen. Pas ses paroles. Samuel, il raconta, n'est-ce pas? Un peu plus tard, je crois que c'est 1 Samuel chapitre 3. Le Seigneur, voilà, Samuel grandissait et l'Éternel était avec lui. Il ne Samuel laissa kɔrɔbayara tomber badabada à terre matigi tun bɛ a fɛ aucune de ko a ma ses kuma si to yen a ka bin. Il ne laissa tomber à terre Ko kuma si ma aucune de to ses yen a paroles. fɛ a ka bin. L'anglais est un peu plus clair. L'anglais dit il ne laissa tomber à terre aucune des paroles de Ko Samuel. a fɔcogo wɛrɛ En la d'autres termes, quand ko ni Samuel tun ye kuma dɔ disait quelque fɔ chose, même si Dieu ko hali ni matigi ne tun l'avait b'a pas o dit, fɔ a Dieu kun bɛ o waleya. l'exécutait. A kun bɛ Dieu o waleya a ye. l'exécutait. Dieu A le kun b'o bɔ a concrétisait sira la fɛ. parole. Hali Même n'a s'il tun devait kan ka reprendre segin à a kan, Samuel, hali n'a même tun s'il kan devait ka Samuel reprendre kɔrɔfɔ. Samuel, eh bien, un à un, en secret, mais le Seigneur accomplissait Ko nka les matigi ye paroles de Samuel ka kuma waleya. Samuel est devenu O la Samuel kɛra un grand mɔgɔba ye. homme. Donc, on finit, chers amis. Ko k'a kun cɛ ne L'un teriw. des grands Ko secrets gundo dɔ la belebeleba ani matigi cɛ janɲɔgɔnya la o ye ka ala fɔlɔ de bila ko bɛ ɲɛ. O sɔgɔmada in na an y'a kalan ko an kan k'a bila ɲɛfɛ an ka sɔrɔw la. O la su in na ne b'a fɔ aw ye k'i ka ala bila ɲɛfɛ i ka du kɔnɔ. dans ta famille. Ko ala bila ɲɛfɛ i ka du kɔnɔ. Dans ta famille. Ko Eli tun y'a denw de sigiyɔrɔ fɔlɔ di olu ma. Ko a kɛlen ka wale kɛ En premier, ko a ma ɲuman kɛ u ye. A ye juguman de kɛ u la. Ka tugu a ye badabada matigi de sigiyɔrɔ d'u ma. Ko Ana ye ala fɔlɔ de bila ɲɛfɛ duba kɛra a ye. Ko duba kɛra den fana ye. Ka tugu a ka du kɔnɔ. Ko sigiyɔrɔ fɔlɔ tun bɛ ala bolo. Matigi ka dubaw ye su in na. ce soir. An ka wuli an ka aleluya fɔ. An ka ala tanu fɔ. Notre Père, je t'adore. Ko kanuya masa ne b'i bato. Je Bɛ n ka ɲɛnamaya te d'i ma. donne ma vie. Je t'aime tant. Le temps. Tendre Père, tendre Père, je te donne, je donne ma vie. Je t'aime tant, avec la main élevée, mon Jésus, mon
Je t'adore. Je te donne ma vie. De ma vie. Oh, je t'aime tant. K'an b'an ka ɲɛnɛmaya di a ma. An ka latanu. Alléluia. Dɔ k'an dɛmɛ ka tɛgɛrɛ fɔ matigi Yesu ye nin kalanko la. Amina, amina, amina. Nɔrɔ ka da matigi Gloire à kan. Dieu. An ka latanu. Alléluia. Vraiment, depuis ce matin, on est Ko kabi puissamment sɔgɔmada in bénis na par les duba kɛra services an de ye Dieu. matigi ka baarakɛla Ce sont fɛ. des choses très pratiques, des actes très pratiques à poser qui touchent le cœur de notre Amina. Seigneur. Amen. Ko ka Ala bila Mettre Dieu sigiyɔrɔ en fɔlɔ la. premier et An ka mettre Dieu duw en kɔnɔ. premier dans notre famille. Ka nilifɛnw Faire di. des offrandes K'a en yira an famille. denw na. Montrer à nos enfants K'an que bɛ nous siran craignons matigi ɲɛ. le An ka Seigneur. latanu. Alléluia. I bɛ n dɛmɛ ka barika da matigi ye nin Grâce à waati Dieu ko pour ce la. moment. I bɛ nilifɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta k'o di. Ko minnu fana i ye u kan di k'u bɛ waleya dɔw kɛ. An bɛ o di nisɔndiya la. Matigi ma ka barika da matigi ye. Amina. Amen. Et tu attends qu'on finisse Ko par an bɛna prière, kuncɛ ni delili ye ni nilifɛnw banna. et te présenter le O la programme, sini l'extraordinaire programme de an n'a demain, tɔgɔ fɔ i ye. jeudi. An ka la Alléluia. nɔrɔ ka da matigi kan. Gloire à Dieu. Donc pendant qu'on se prépare, on veut saluer toutes les familles vases d'honneur qui ont suivi ce programme. On va aller rapidement sur elles, on va bénir Dieu. On a l'assemblée de témoignages, vase d'honneur, assemblée de témoignages de Longueuil qu'on va saluer. Je ne sais pas si on pourra les voir. Voilà. Amen. Longueuil du Canada, on a assemblé un pacte des nations. Là, on est au Mali, à Bamako, on peut acclamer le Seigneur. Et nous voulons bénir Dieu pour vase d'honneur, Korogo, Assemblée Grâce sur l'Abondance. Amen. Voilà, tu vas prendre ton offrande. On va dire merci à Dieu pour cette extraordinaire journée. Cette journée qui nous rapproche de lui. Dieu nous a parlé ce soir et nous voulons être reconnaissants. Et pour préparer une offrande de reconnaissance pour l'apporter au Seigneur. Amen. Et on va célébrer le Seigneur. Tu peux te lever, venir avec ton offrande. On va apporter nos offrandes au Seigneur. Et on va prophétiser sur nos vies le ciel qui est ouvert. Quelqu'un peut déclarer avec moi, la main de Dieu est sur moi. Tu m'as mis sur tes épaules. Je peux et rien ne m'arrêtera.
Est-ce que quelqu'un qui est sur les épaules de Dieu peut se lever? Est-ce qu'on peut célébrer en apportant nos offrandes au Seigneur, ce dernier cantique? Tu m'as mis sur tes épaules. Je peux franchir tout obstacle. Et rien ne m'arrêtera. Oh, oh. Est-ce que quelqu'un peut dire yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Parapapa. Yeah, yeah, yeah. Ratata. On y va, on veut faire quoi? Vivre par toi. Je veux vivre par toi, Jésus. Je veux marcher par toi. Être par toi. Agir par toi. Je veux tout faire par toi. Je veux vivre par toi. Je veux marcher par toi. Tout faire par toi. Yeah, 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 yeah. Oh, oh. Da, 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 da. Papa. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Est-ce que quelqu'un peut pousser des cris de joie? Ah là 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 là. Je vois le ciel de grâce qui a ouvert sur toi. Une saison d'intimité nouvelle. Bon, on connaît la Corée maintenant. Hein? Le ciel est ouvert. Le ciel est ouvert. Le ciel est ouvert. Le ciel est ouvert. Quand je m'attache à ta parole. Quand je m'attache à ta parole.